Mali kunnafoni jaban leba amon ba fla dungu mali kona ni mali ko kamba fo yi ko ni nyangma ne o kay émission be ka ma kene dalele yo mi be siga o di chaque semaine ambi a latbe ka sekondo la fla wili anu lu kana masala wakati kun kono na rubi siga o la famia ka keni kunnafoni amun bebe ke dubu kono antena kuma da jabi invité ba fla ba mbola me kuma duma ani nyangma ba segi yara fa jamay o be gila jigam nettoyer Ami Baba Sissi ne kunnafoni dilay Figaro di Manila ani ne fana Radio Sahel ne moy d'accord wala be la jigam d'accord yero fo nti ani yangwa amba kunnafoni mali kunnafoni amba fo ka wali mando am fle bagani alla me baga bela jale ni jumay amba ni Allah subhanahu wa ta'ala ala kene si yere la Metro Abakari Touré mais jagulu ton jagulu ni nga jamana ko namba foma ko Nouvelle Espérance Alliance Jigia Kura ni o chifina ka ngene moy en même temps le Kuruba do fana ko namba foma ko cadre d'échange de partis regroupement des partis politiques pour une transition réussie o fana ko lu ko na ni o chifon ko naga ni mo ga ke ga de kam fla ko donc on bien de reconnaître la jarani inchallah na la mi do angarsigala faso kodo ala sona ma dago aywa ba faka bismillah e bara damna na saba karambe question follow poser équipe ame feki dadu ka cadre ne fo ko cadre mo alhamdulillah ibado yana se cadre mo follow me jokulu mi ngono no Espérance Nouvelle Jigia Kura anye o jekulu ya anfarla ñogon ka tonkulu chama no parti politique yi ani organisation de la société civile anfarla ñogon ka le 3 octobre 2020 c'est-à-dire ni ya jatemne kalo fla dron fanga d'Afrique kofe anfarla ñogon ka mission fla anyu de di an yerema o kulu konana ango bo mission folo mi fanga min fla ka bini ni sorasi fanga nana kana chongo ankuna ambi fara ɲɔgɔn kan walasa k'a dɛmɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ an ka se ka bɔ o kɔnɔna na an y'o kɛ mission fɔlɔ ye an yɛrɛ ma maintenant mission filanan i b'a dɔn n'i kɔni ye politiki tɔn kofɔ i bɛ fanga ɲini de kofɔ bon furancɛ fanga min nana o ka laɲini ye ko kalo 18 ni ɲɔgɔn cɛ kalata kuraw bɛ labɛn ka ɲɛmaa kura sigi Mali kunna ka sɔrɔ k'u kɔdon fanga na donc an ko an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se k'u baaraw fana labɛn ni kalata waati sera ka mɔgɔ bɔ an cɛla an bɛ se ka min jukɔrɔma dindi o ka se ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ donc o kun ye laɲini fila ye an ka jɛkulu créer Jigiya Kura créer an ye min di Jigiya Kura tɔnden bɛɛ lajɛlen ma donc o de nana ni o créer maintenant a bɛ kalo dama dama bɔ depuis an y'o créer octobre kalo la san 2020 waati mais a bɛ kalo dama dama bɔ depuis mois de mai kɔnɔna na tɔn jɛkulu wɛrɛ wulila ka se an ma ka da jamana yɛrɛ ka lahalaw kan ani ka da ka kuma kura minnu fana wolola faama kuraw fɛ baara kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a jateminɛ k'a fɔ fanga ɲɛma min sigira min nomena président de la république fɛ 7 juin tɛmɛnen a y'a jira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna na k'a ka kan dɔ ka fara furancɛ fanga kan k'a kuntala janya hali ni waati kelen ma fɔ o la bon anw dun sigi kun gɛlɛgɛlɛ yɛrɛ ye mun ye c'était que ka se ka o baara ninnu kɔn sɔsɔli kana don layidu kanw ni sati kan minnu ta o tɛ anw ka fɛla ye sabu ka d'a kan ko ma daminɛ o kan ko ma sigi o kan malidenw bɛnna min kan daminɛ na anw ka laɲini ye ka se k'o de lawaleya donc o kuma kura minnu nana don ko kɔnɔna na politique tɔn wɛrɛw y'a ye k'a fɔ nin ye ko dɔ daminɛtɔ ye n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ka dankari nin na ko bɛna se ka taa k'an bolo da donc o politique tɔn nana fara an kan mois de mai la an farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu kelen n'an b'a fɔ o ma ko cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussie parce que an ka jate la n'an ko furancɛ fanga a ka ɲɛ a ka fori kunkɔrɔta ni basigi la a ka kɛ kunnawolo ye malidenw ma minnu yɛrɛ bɛ fanga na a ka kɛ olu fana ma kunnawolo ye fo k'a sɔrɔ kumakan minnu sigi kɛra olu kan le 10, 11, 12 septembre 2020 conférence nationale senfɛ ni maliden bɛɛ bɛnna kan fo o kumakan ninnu de ka don ba la olu ka waleya voilà
ay famille sorula abesi men ni ngali tengula e ni kala antena ibleta kuma kadre ka ambo to kadre mo obudu anya ye kunu shura ko docteur abdamana ko do ma mi famille premier ministre ka vocal ministre de la réseau sans fait abesi e yare mi e kuna fundi lay yakil na jume ko ina yal mani kain jamana ma ni mai jamana ma et puis nous mo ba ko ko fe nous donner charia jume ka ta ku nyi. D'accord, merci. Et c'est vrai, nous évoquons la main. Et moi, est-ce que le Premier ministre il n'est pas connu ni ngara et il n'est pas connu. Il n'est pas possible de faire le Premier ministre. Mais Dieu veut y avoir c'est vrai, d'où bien non, mon nom c'est quoi, moi comment quand il est là, mais ni a yera depuis suro kunu coin kera fobi premier ministre yera makuma anaga koramo chama yera beka a banaliser ti sanke kuma e aller de quoi oui folle flana fana jume ne be min coin yera parce que pour moi c'est grave pour que foko la justice doit s'autosaisir procureur kasoga mamere aboraka kuma ka faut juste sous ka autosaisir voilà pour le affaire là ou le de autosaisir donc je pense que depuis suro enquête kanga seka daele non seulement mo muni kumay enregistrer ou ti ka seka don o fole flana fana parce que kumay fana kuma chama fora là qui sont très graves parce que ni ataka laye amano quoi kuma chama be no ni micro da shogel nyakoro ato kuma no fo donc c'est pourquoi ne ma fo ko mo mi barinke a nyana de mais kele fana be tende parce que ni willa ka fo ki mo kele mo fana be fere nyini ka e kele donc mo munu be avec mo munu temps je pense que wulu de be ka ale fana kele temps mais est-ce que ni kan jamana mawa ni ko ni man jamana mawa de toutes les façons comme comment fana kera ka sora ale te premier ministre mais je pense quand même que kuma chama fora quoi parce que on a vu les cas même état tout mécanique la sécurité d'état à l'époque où mo chama ko kuma kanonu bo parce que wulu be mo la main ku enregistrer mais là c'est différent parce que beki janto hal sisan antumbe barola sisan kuma chama fora mo c'est que mo kuma kanta chogodi ka jensi donc je pense que c'est compliqué ça fait que hani beta administration kono kuma chez les directeurs chez les ministres ou be jitmine ko ba fo téléphone kanado qu'est-ce qui a amené ça parce que les gens se méfient. C'est vrai que moi je condamne formellement ni kewale parce que mani na kerenere la amandine mais si ça kuma munu fora parce que ni be kuma fana iki chokodon hanni be grain kono il y a des accusations souvent qu'il ne faut pas porter parce que munu to fora wulu fana be se que wulka joke ka fo a vraiment ayeni forma parce que aussi te problème ka fo ko dode alabo we kuma ça c'est une chose maintenant kuma munu fora ça aussi ça n'est une autre je pense que c'est vraiment dommage surtout à cette période de l'histoire où on n'a pas besoin de ça. On n'a pas besoin de ça. D'accord. Enfin, ça va carry ikwe sera pour moi de fo choquer kunu vocal koinka. Bon, kunu vocal koni ina fo mbalmake boraka fo chugomina aye en tout cas malien famba kelenka akuma meni mechugoina abi mugo dabali bankwa kaye ka fo jamana be gelea munu kono ka amatla ko dawla bo ka fanga nyema ka kuma kaunta ka toka ubla bololo kanta femundo a chamai mais ibado c'est de bonne guerre hein iba fo balma ka fo jon c'est de bonne guerre aleni mugo munu be nyokona certainement niya ere nyini nga mugo nyini baraka ere ba don parce que kuma info effectivement ne ere ka jate la kuma ma fo bi kuma te ka so kera premier ministre donc akere ba fa bi baroda de la afana kuma na donc mo mi kera sababu ye ka aresiri ni ajete na ba tiki don mais mumbe ambe ka enseignement jumen bon ko nana ni ba yira ka fo adama de am yorom na sa bekan yi kuma chiko don ye fama yo ye fantanye yo ye responsabilité c'est-à-dire que beki kuma chiko don et puis nimbe malien ka juguya fana yira fukata se degré doma eni mo be barola nya ya tiki ba kono jeya ka kuma do fo atiki ti fen were imaginer quoi iba soro a terke do ani mo gombi delika kuma c'est-à-dire il parle à bâton rompu quoi cœur ouvert bon ebi to la ko enregistrer auto kalama bon kani wati bema kono parce que bien en réalité le premier ministre est en difficulté il est en balotage avec Gelia Konana donc au wati kono ka soro ka ni mbo keneka c'est encore pour lui faire plus de mal encore
même si ses partisans continuent de faire comme si de rien n'était, mais en réalité c'est pour lui toucher, c'est pour lui faire du mal. Donc c'est pour dire que Famo Fana, il y a ce qu'on appelle le devoir de réserve. Ni ikara responsable de kateme, surtout que la ministre ya ke kateme jamana kono. Donc ibi bo fen chaman kalama. Donc no kera ika kuma kanake baroda senfe kuma manan jaida tukutuku ibo fo. Ami mogo do don sekaraw bu kono halu frumuso, halu dimu, halu u fauti bu ka kodo kalama. Donc il y a le devoir de réserve ni responsabilité do ke jamana kono. Mais ni sigira baroda la ka kuma be parce que ce que ABC a dit là c'est des accusations très graves. Parce que comment monumba kono fanga dafir ko kuma ni mercenaire ko kuma jamana do fait bon olu tigila mogo be se ka wuli ka démentili ke voilà. Donc ça n'est qu'on fait ne ka aklina na ne qu'on fait justice ka i auto saisir ni dossier na ka dossier fa peu foi kana kuma wara foi kana se ka fo ni vocal ko ina wala sa jamasa ka jamana ka suma parce que na ye ko into ko beki tafo Choguel est mort mon désigné ta nous le faisons la coupe tafo. Absolument galanga jamana madonde. Oui mais c'est clair. C'est pourquoi ambe charia jamana de kono. Comme il l'a dit, je pense que la justice doit s'auto-saisir de ce dossier-là, vraiment pour faire la lumière, toute la lumière. Ni mabi soro munu kanga nyangi. Oluka nyangi. Ma ya fo chugo dola kuma dola ni fiano numbanga jamana ere de soro. Ni a jatemali wati dola Clément ka Clément Dambélé ka waso M5 ba ka crise tanfla ka vocal don arisira à son insu katla ko bla bololo ka mais fait ma bolao. Donc ça c'est quand même la vie privée d'une personne. Il ka téléphone de bibolo ni kuma mi fo tu penses que c'est des propos quand même sécurisés. Sauf si na kuma nunu beta fanga dafrila al na beta fanga dafrila akanga teme sirauka i nobe mine ka soro akoma bla bololoka mais souvent fanga erebe ninko ke pour discréditer les opposants mais en réalité avec la retourner ou recontrôler. Donc il faut que faire de kanyene nimbela qu'on n'ait pas une justice impartiale ou bien qu'on n'ait pas que le citoyen n'ait pas l'impression de la chasse aux sorcières vraiment ko ka la jeya mo munu jote fem no loka nyangi. Maintenant ci blebele fana ka fo un responsable fana nyana fanga nyemo nyana ko bete baruke yoro fana quoi voilà ne me fait que me fara ne bora ka kuma info c'est ça et malla la justice ou lu fana kuma dola mi kadu yo boreke ou bien peut-être courage tout là ou ko do ke quoi parce que ne bora ka fo c'est ça pour le temps c'est sur les réseaux sociaux que on a appris que Outumena pour le ministre a demandé qu'enquête ka daire. Bon, Choguel Time Fana, c'est sur les réseaux qu'on a entendu ça. On attend que enquête kadaile. Oui, point follet. Point follet na 600 Abakari a fait 600 et Clémentine. N'est tout Clément Wela Watila. Parce que moi beka fonoko c'est pas Clément, c'est pas Clément. N'est Clément Wela. Clément effectivement, il a reconnu que c'était lui, mais Clémentine sécurité d'état parce qu'elle est sinsi kulbali de tumbe ko kuma téléphone ya fo chogomi. Mais oya mina odeka mawo, ça c'est différent. Même la justice mais il faut une réquisition. Il y a un papier de jugement ou orange ou malitaire ou télécell pour que seka il comme là au fana nous sommes il a dit mais qu'il faut que Clément voulait être premier ou ya que donc à la carrière à discréditer parce que que les chogo quoi hal munu be ka ke choguer la c'est une façon de la battre mais nyo do fo ngo na soro amakuma ou ben namakuma chogo don ça peut toujours te nuire. On a fait ça à Rasta à l'époque où tu as vidéo vocal d'Otako. Le ministre qui est là de l'énergie, allez me donner enregistrer le téléphone là. Kabla réseau sans fait. Là ka sera marqué ministre. Ou outela ka ta ministre ya la flé jusqu'à demain. Pourquoi monde voir là. Donc moi je ne m'attends même pas grand chose dans ça parce que aujourd'hui quand tu es chef, c'est comme Ibeka ka wate quoi ni be fangala ni mi ja odebeke foni bora fangala domi. C'est ce qui a fait yela ma foit na do kola non ne mu yela ma de bedola etiano ne odo finyana ngoma tel que je connais Choguel il pouvait réagir depuis hier ou bien la primature allait réagir mais foi kuma beka fo beku parce que odo quoi ni joto kuma do la ko ibato mo kutafo na bana wata bana sinon c'est la justice il y a fo chogome justice de kanga seka suite dinima quoi voilà ça parce que Choguel peut savoir que ses mémoires ne de la que kuma fo yano il y avait telle personne. C'est-à-dire, allez bien que fendo fou à la quoi. Ou bien qu'à faut donc à l'été, abana. Parce que juste si ma i auto-saisir ni dossier na droit, qu'à faire juste bête na droit jamana. Mama auto-saisir na, akana auto-saisir faut la tuguni. Parce que moi ou bien que comme réseau ça en fait que parce que ça c'est pas des insultes, c'est des accusations. C'est des accusations très graves.
très très grave. Chama accusé nyo do fongo bon les gens vont parler peut-être que atiku yere ya kuma mais ne ko ni ame kunule mais am sega ki atiku bora kalama parce que j'ai remarqué que mon chama to fora munu bora ka kuma ka shogel tant depuis l'autre jour mais peut-être ulu bora kalama c'est pourquoi ils sont en train de faire sortir ça bon c'est un peu compliqué. C'est compliqué. OK. Et Touré anya ye ko aw ye cadre mo yi oni jamana chama che fanga aw te kankelin fo aw cɛla ka gɛlɛ parce que mun na aw bɛ fɛ élection ka kɛ février jamana mɔgɔw ko élection tɛ se ka kɛ février bon sisan nɔ ne fɛ aw ka nin aw yɛrɛ hakilina i bɛ se k'i da don a la ka ɲɛfɔli k'an ye wa parce que aw ka nin bɔli aw bɛ jamana kɔnɔdenw de ka hakilina kan wa ou bien mɔgɔ dɔw yɛrɛ ɲuman na k'aw b'aw ka intérêt dɔrɔn de nɔfɛ. Bon i ka ɲininkali diyara an ye n'an bɛ kuma jamana ko la i b'a dɔn intérêt personnel ko kuma tɛ o la i y'a fɔ cogo min na ni jamana ɲɛmɔgɔw sigi ka fɔ gɛlɛyalen don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati in na ka sababu kɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya ye ka taa ko dɔw kan bon ne bolo bɛɛ kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la de i b'a dɔn nin ko in ye ko kelen dɔrɔn de bamananw ko ten ko sigira kan min kan a kan ka wuli o kan de kan on le dit en français c'est-à-dire on ne change pas les règles du jeu en cours du match bɛn kɛra fɛn min kan a b'aw jija o de ka waleya yɔrɔ n ye anw sigikun f'i ɲɛna n'o ye alliance jigiya kura ye depuis octobre 2020 a sɔrɔ Choguel ko kuma tɛ yen prolongation ko kuma kun tɛ yen kalo 2 fanga jaso kɔfɛ an y'a ɲini k'an ka jɛkulu sigi parce que adamaden baara don an ko an bɛ jɛkulu in sigi ka transition kɔlɔsi k'a dɛmɛ a ka baara la ka tila k'a kɔlɔsi madama u ye layidu min ta u k'a bɔ a sira fɛ anw yɛrɛ kun t'a dɔn ko nin ŋaniya bɛna jigin kɔnɔ bi mais bi an filɛ a résultat kɔnɔ bon en réalité an bɛ fɛ ka min dɔn jamana filɛ nin gɛlɛya min kɔnɔ tantɔ insécurité fanga ka bon jamana an bɛ se k'a fɔ n'i ye jamana ta 100 sara 80 minɛlen don donc ni aw ko k'an ka taa kalata la an bɛ taa cogo di mais n ko olu nana o de kama o gɛlɛya kelen de kama walasa k'o dilan u nana mais n'u ma se k'o gɛlɛya dilan u k'o fɔ an ɲɛna k'a fɔ k'u dɛsɛra parce que halisa u m'a fɔ an ɲɛna k'u ma se n'i y'a jateminɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga dafirila condition 2 de la a fɔlɔ ye mun ye insécurité fagali jugu min tun bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ni dugu kelen banbaaciw bɛ taa bin a kan ka dugu kelen ci maa 100 ni yirika de tun bɛ sa n ko de nana ni fanga bin ye a filanan ye min ye o ko ye mauvaise gouvernance ye maintenant n'an nana o la ka na bila sɔrɔsi fanga kɔnɔ aw ko san 1 ni kalo 18 aw bɛ kalata organiser mais n ko o layidu taara k'a dɔn k'a fɔ ko nin problème bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ a ma taa kun fɛ o nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ transition ka mɛn ka nin hakɛ in sɔrɔ transition fɛn fɛn tɛmɛna o ma nin délai sɔrɔ donc u ye kalo 18 layidu ta malidenw ye ko an hakili la gɛlɛya ni nin gɛlɛya min bɛ yen sabu ka daga lakanabaliya an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin na yanni kalata wagati cɛ mɔgɔw bɛ taa kalata jɛlen na o ye kelen ye mais filanan fana ye min ye an y'a jateminɛ ko minnu bɛ ka kɛ fanga ɲɛmaa min yɛrɛ sigira n'o ye premier ministre ye semaine 3 yanni ale yɛrɛ ka nommé Bandaw y'u ka tɔn n'o ye M5 ye Bandaw y'u reçoit Kuluba ka réforme ko kuma kɛ u ko k'olu bɛ sigi min kan olu bɛ danganiya ni min ye n'o ye wilibali ye olu fɛ yen dɔ tɛ fara transition kan réforme o réforme n'o kan ka kɛ n'o tɛ se ka kɛ délai kɔnɔna na ko k'o réforme o tɛ ne ka kuma ye dɛ min bɛ fanga ɲɛmaaya la bi premier ministre la donc ko réforme fɛn o fɛn bɛna kɛ o bɛɛ ka bila kɛrɛfɛ u k'o ɲɛsin kalata ma ni tile 1 farala élection date kan o n'olu bɛ ɲɔgɔn ye bon o maa kelen dɔgɔkun 3 kɔfɛ o tilala ka nommé ka kɛ premier ministre ye o jamana kelen kɔnɔ o bɛ tila ka na fɔ mɔgɔw ye ko kalata tɛ se ka kɛ fo ka nin kɛ mais jamana kelen kɔnɔ maa kelen kumakan 2 ɲɛmaaya la mais an bɛ taa min o jamana kelen kɔnɔ o maliden kelenw ɲɛna o waati kelen kɔnɔna na san kelen kɔnɔna na e o kumakanw fɔ o bɛ anw hakili la a bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ taa min donc an ko dɔrɔn ɲɛmɔgɔw ma an ka bɛn o ka di bamananw ko de sigikafɔ ye damu mais sigikafɔ min n'a bɛ kɛ ɲɔgɔn kan walima a bɛ kɛ dɔ kan n'o tɛ sigikafɔ ye damu bɛ sɔrɔ min na donc o de la an ko vraiment u ka kan jɔlen fɔ an ɲɛna mais hali bi jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ k'a fɔ ko kalata tɛ se ka kɛ a waati la anw bɛ se k'a fɔ o fana ye hali n'a y'a sɔrɔ an b'a kalama ko baaraw bɛ ka kɛ ji jukɔrɔ walasa dɔ ka fara kan mais ne ko ni an bɛ malidenw yɛrɛ bonya a fɔlɔfɔlɔ kan ka kɛ cogo di jamana ɲɛmaa de kan ka bɔ fɔlɔ k'i dantigɛ malidenw ye
n'o ye président de la république ye maliyɛnw an kun ye nin layidu de ta aw ye mais an bɛ yɔrɔ min na bi nin gɛlɛya ni nin gɛlɛya in de kama nin tɛ se ka kɛ an ka laɲini kura o de ye nin ye mais o ma fɛn fɔ malidenw ye ni yɛlɛmali kan ka don charte kɔnɔna na a ma se an ka taa assise yɛrɛ la o charte min b'an bolo il y a une disposition du charte qui prévoit cela k'a fɔ n'an bɛ fɛ ka yɛlɛma don furancɛ fanga na président de la république yɛrɛ bɛ se ka initiative ta pour réviser la charte ou bien a b'a bila ka taa CNT mɔgɔw fɛ yen olu bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ initiative u bɛ proposition kɛ walasa yɛlɛma ka don a kɔnɔna na an tɛna don nin bisi basa ninnu bɛɛ la a bɛ ɲɛfɔ malidenw ye mais munna ka nana ni décision ye sigimakɛ kan minnu kan minnu bɛ na ni fasodenw ye k'u kɔ don ɲɔgɔn ma parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ u bɛ ka fɛn o fɛn fɔ k'a bɛ labɛn assise ni fɛn ninnu dɔ wɛrɛ tɛ c'est pour que ka se ka dɔ fara furancɛ fanga kan donc ni an ka laɲini tɛ o ye et puis an ko k'an ka sigi ka kuma an y'a jateminɛ ni président de la transition bon premier ministre fɔlɔ an y'a ɲini ka sigi ka fɔ ɲini a fɛ a y'i ban k'a reçoit depuis mois de août an ye mémorandum kɛ k'a ci a ma a y'i ban k'a reçoit président de la transition y'i ban k'a reçoit mais a bɛ dɔgɔkun laban in na an y'a ye k'a fɔ président de la transition yɛrɛ ye wulikajɔ sabati ka se ka parti politiques reçoit ka kuma n'u ye mais an y'a ye k'a fɔ kuma ninnu tɔ k'a jɛ don hali bi parce que a y'an reçoit siɲɛ fɔlɔ la an taara an y'an fɛla fɔ a ɲɛna k'an ka sɛbɛnfuraw d'a ma an hakilina ye min ye anw bolo n'a b'an wele nin sen c'est de faire des propositions concrètes bon y'aw ka gafew kalan an bɛ nin ta an bɛ nin bila parce que il faut pas qu'on se cache aujourd'hui dans ce pays on a besoin d'un minimum de compromis politique an mago bɛ bɛnkan fitinin de la walasa an ka se ka avancer maintenant b'aw ka position k'aw k'aw tɛ nin bila politique tɔnw b'u ka position olu ko t'u bila mais o bɛɛ n'a ta o ta aw bɛ ka inclusivité demander hali bi maliyɛnw ni ɲɔgɔn fɛ an tɛ se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ donc président de la transition semaine tɛmɛnen i y'a jateminɛ a ye wele bila a ma k'an ka na ko kura ye mɔgɔ dɔw kun bolo yɛrɛ k'an man ka taa lamɛn mais an ko non pour le respect par respect républicain et par respect pour la première institution qu'il incarne an bɛ taa lamɛn an taara u ye min bila bɔlɔlɔ kan k'a fɔ k'an bɛna taa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an ma t'o sɔrɔ yen nɔ an taara président ka ministre de la refondation u ye kuma ta ka kuma président yɛrɛ wulila ka kuma ta ka kuma kun cɛ u y'an nabila fɛn wɛrɛ ma fɔ an ɲɛna Azizi a ko dabilara wa bon hali n'a sɔrɔ a fɔra k'a reportera bon a reportera jusqu'à quand a ko bilara wa mun de bɛna yɛlɛma a kɔnɔ o ma fɔ an ɲɛna donc hali bi an ka bondaw yɛlɛnen don en tout cas an sigilen don an bolo tendulen don an bolo janen don faamaw fɛ hali bi k'u lamɛn o bɛna se ka waleya min ta walasa maliden bɛɛ ka don da kelen jamana ko de don n'a y'a sɔrɔ les assises comme on les dit o ka fɔ an ɲɛna c'est les assises pour le par les Maliens o fana ka fɔ n'a y'a sɔrɔ mais si c'est les assises o kuma a bɛ se i ye kunnafoni dila ye gɛlɛya min bɛ cadre mɔgɔw ni an ka camancɛla fanga cɛ bi élection ka kɛ a date la date min fɔlen don min bɛ sɛbɛn gafew kɔnɔ e y'a hakilina ye jumɛn y'a ko la bon ne b'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ yen nɔ bi o tɛ seulement gouvernement ni cadre dɔrɔn de ɲɔgɔn cɛ parce que e Mamadou Diko ye a bɔra ka kuma Cheikh Oumar Sissoko bɔra ka kuma Muntaga Tall Clément Dambélé, Oumar Mariko, ou Kachan, les têtes du M5. Moi, mon premier ministre est Keleke. Aujourd'hui, il y a Bouni Nyonche. Oui, voilà. Flana, oui, Ademaï. Parce que je pense qu'Ademaï ni cadre ka position te kele kosabe quoi. Parce que Ademaï connaît que coup betasi que fola. Malgré que oui, conditions d'audit. Ah bon. Mais il connaît Hakina, c'est clair aujourd'hui. C'est comme si où tu fais Qatar Fondation Kokumala. Parce que qu'on a fait la fondation, c'est-à-dire que fin qui era dans les 30 dernières années, Kashimanye, Kasoro, ou le Tumbe Fangala, ou le Baron Kouyo Koke Komununiana. Donc on a fait la Sigafo de Bekata ou Konumboy, Kolutedo ou Dafe. Donc, oui, Flana. Sabana Fana, c'est la communauté internationale. Parce que moi, je suis Angana Nyawanege, ni aye ou assise nous reporter. Ni aye assimi avec nous rencontrer chien que les chiens flash chien sabayere c'est la vrai qu'ils sont un peu dos au mur parce que follow tout mec a faut qu'on non comme moi on était assise quoi là ko match
Mais aujourd'hui, c'est le contraire. Parce que au comment de mo fouteni quoi. Donc je pense que Gélé Mimbe non. Amana ke chogo beba donc élection tchèque. Hal CEDEAO beka comment faut ça ou badon. Mais il faut donner une date. Abe fendo de faux à anti-sec élection qui était. Mais les élections des maires là, ou ma conseiller nous mandat do faraka. Kakalo woro duma. Mais qu'est-ce qu'il a dit que dans 6 mois que vous cette élection qui. Mais abe connaît fendo faux. Donc abe seka faux abe fait que kalo woro fara transition ka ou bien 5 kilo. Ayo faudront ça va se négocier avec la CEDEAO. Et ma Guinée, le monsieur de la Guinée, il a libéré Alpha Condé parce qu'il a aligné les 12 Bekanao. Il ne faut pas donner encore le bâton à la CEDEAO pour nous taper. Donc, à Simi nous fleque, les militaires qui sont au pouvoir, les politiciens qui ont crié, à Tchaman, ils étaient tous avec Ibeka. Ou nous, comme Malfa, nous, comme Bombo, nous, comme B, ils étaient tous avec Ibeka. Mais Ibeka, Binadomi, c'est ça, ils ont changé de position. Donc, Ibeka avait tous ces gens. Il ne faut pas que Assimi Kayera négue quoi. Parce que l'opinion, parce que Djama Mimbe no bi fin fladron de Kadimalion yebi. Assimi dun tseko ke, Shogel tseko ke. Follow Edjme, France ka tako bondala. Oui, follow à Kadimalion Tchama, même si moi c'est pas ma posture, mais mi Kadimalion n'est pas là quoi. Mais na foro Kumbali France Katabi, c'est très facile. C'est une note seulement qu'on met au Betao. Oui, follow. Flana, à foro code d'amener Wagner. Parce que moi, que le Wagner de Bina Malibo Borla. Ou tu sais que nanoé. Au comment yere ubeka. Saka nanoé togodo, nya fali kanyi. Ne de beaucoup finir. Comme kuna fondi la, mo la bo kalama. Non, c'est pas la première fois que j'ai dit ça. Parce que Nia et Assimi rencontre l'Allemagne, l'Union européenne, la France même, avec on a vu Shogel la rencontre l'ambassadeur. Et Boraka Foko, nous, moi, mon bec terroriste entraîné. Et puis là, il faut tout le monde de insécurité qu'elle est. C'est la vérité que, comment faut le mieux faut. Tiens, t'as là quoi. Sinon, ni Kabanadon, il va faire avec. Ou tu sais que Wagner, pourquoi? Parce que Shogel Boraka Foko, la France nous a abandonné en plein vol. Aya fo domi ko France fin que dispositif ko la ku mu nyininga ko alors que accord de on nyonche mimba foko nambe fin que il faut kanga nyon informer. Donc cela veut dire que nous bena fin que bi Wagner ko la ils sont obligés d'abord d'informer la CEDEAO, ils sont obligés d'informer la France, ils sont obligés d'informer les comment on appelle ça le G5 Sahel. Mais où TCO ils vont passer par où? Donc si tu vois que la CEDEAO même insiste parce que au ni Wagner nana en bêta. C'est pourquoi mais ou kala no bolono bla 7 do la mimbo o be exiger o kama ne be ko do finya na no kona kila nanga jamana ya tay anga jamana nyemo kon be se ka wuli ka décision do ta jamana yo bien. Ah non, le problème c'est quoi? On n'a pas un chef d'État légitime. Sur quelle base? Même la Russie a peur. Niata la Russie rebe siraka baraka avec des gens qui ne sont pas si légitimes que ça. Ils ne sont pas bêtes, mais le Conseil de sécurité vote Tadomi où ils ont dit qu'il faut que les élections se tiennent en février 2022. La Russie et la Chine ont fait l'abstention. Pourquoi ils n'ont pas dit non? Parce que nous, qu'on avait bloqué. Mais pourquoi ils se sont abstenus? C'est la vrai qu'ils ont laissé passer, mais ils ont voté. Donc, c'est des États qui ne peuvent pas compter sur eux. La diplomatie internationale, c'est comme ça. Donc, Kobe Yoromimbi, nous, les Maliens, parce que moi, mon transition soutenue, c'est dans la Nebora comme il faut, c'est ça. Mais sans Kalo Kelen, Kalo Fla, Kalo Woro, nous, côté Kake, ou nous, sommes comme Mourti, nous, Kamao. C'est ça le problème. Parce que vous avez fait de faux, fait mintisegake. Et les gens qui vous soutiennent parce que vous avez fait de faux, vous avez fait faux jusqu'à présent, c'est Assimi qui a pris un décret par rapport aux assises. Mais Mounou a reporté, c'est seulement une petite décision du président du panel. Vous savez que décret et daga. C'est-à-dire, il y a un peu de n'importe quoi, il y a du désordre. Et moi, c'est ce que j'ai dit aux gens. Moi, je fais partie des gens qui ont vraiment critiqué Ibeka. Quoi. Donc, tu sais que parce que Ibeka était plus légitime. Il pouvait se permettre beaucoup de choses. Mais où il fait que Ibeka a rencontré ces gens-là combien de fois? Et Bidaouba Fokomo Faranyonka. Pourquoi Aoumo Faranyonka Ibeka demain? Moi, tout le monde sait que je n'étais pas pour Ibeka. Tout le monde le sait. Mais Bidaouba Fanga Faranyonka. Parce que Aouda Fanga la vie. Non, moi, je Faranyonka, mais Tieneka. Parce qu'il y a trop de politique dans ce qui se passe. Et c'est compliqué. C'est pourquoi moi, je suis politique, moi, la casse, ou bête. Kobe Yoromibi, Assimi, il ne connaît rien de la politique. C'est un militaire. C'est un militaire, mais il ne connaît rien de la politique. Mais au moins, il doit se faire entourer par des gens. Aujourd'hui, là, ce gars a quel poids politiquement? Ne boira qu'à faire ça. Moi, je suis blad donné. Moi, Tchamantouma non fait, je suis blad donné. Et à un moment donné, là, Assimi sera obligé de faire le choix comme il a fait avec Bandao, comme il a fait avec Moktava. Parce que na galera ibi yerenyini, il y a les 12 tiers. Parce que n'est pas de faux. Géléa yerebe au yoro de là. La CEDEAO même l'autre jour, le chef de la diplomatie, Anadif a dit ça, qu'à quelle élection que c'est que. Ou le bodon. Mais à vous faire de faux.
Là, en 2012, là, c'est la CEDEAO. Et fait ça non, et fait ça non. CEDEAO quand on a le 12, ça dit on sait que diplomatiquement pour convaincre la CEDEAO. C'est très grave dans un pays lorsque c'est les militaires qui font la diplomatie. Et moi, Kunasini a signé un décret d'Oboka Foko, c'est le colonel Abdoulaye Maïga qui va être le porte-parole du gouvernement. Cela veut dire que Shogel qui était presque le porte-parole du gouvernement, parce que comment faire aller de Bafo. Mais cela veut dire que tu ne dois plus parler au nom du gouvernement, aller à Kamota, ministre de l'administration, même les politiciens, ou d'alembo au colonel là quoi. Parce que lui, il est parti directement aux actes quoi. Mais depuis que Ouyo fait maintenant la Kadi et Doima, Ikasama, Kobeka Gela quoi. Parce que là c'est trop politisé et ils ont un esprit M5 alors qu'au T. Moi, il n'y a pas un événement du M5 qu'on n'a pas couvert. Mais ni quel nana quoi. Djamana Bayorom, il faut arrêter de faire le jeu quoi. Ça ne marche pas. Ou quand on a 600. Comme je l'ai dit tout de suite là, ça c'est un travail de 10 minutes. Un calendrier. Tout le monde sait qu'il y a des arguments pour ça. Ah, les Maliens veulent parler. C'est d'Awotina Baoma. Ah, il y a l'insécurité qui grandit. C'est d'Awotina Baoma. Maintenant, même le Conseil de sécurité a dit ça hier. Le monsieur a dit par rapport à la Libye. Libye élection, c'est moi qui dois venir. Mais ils sont en train de faire en sorte qu'à reporter parce que mais au moins la Libye avait donné un délai jusqu'à ce qu'ils ont vu qu'à Tsekake quoi. Mais pourquoi on fait Oteke? Ce n'est pas vous. Quand il y a eu le premier coup d'État, Assimi de Avionta, il est parti à la CEDEAO. Il est parti avec 3 ans. Au moins, bien, la CEDEAO a dit une année. Assimi, finalement, ils ont proposé 18 mois. Coup d'État Flanaï, à Forêt président, c'est président. Mais c'est la diplomatie qui a fait que Ouyatoui. Bon, comme la dernière fois là, si ça tout ça c'était pour que le délai puisse être respecté. Au coup d'état flanin on t'a laissé gérer. Mais s'il y a problème aujourd'hui là, Nana Koufou Ador est venu ici. Assimi de avion takata faux au fait dans le deuxième coup d'état contre Bandao. C'est pourquoi vous faites un tableau. Mais si tu veux changer, au contraire, tu dois plus t'apaisantir sur ces gens-là. Parce que nous de là, surtout. Parce que même si au Mali, en France, là, si la CEDEAO n'entraîne pas, c'est un problème. Donc, si tu n'as pas peur de sanctions là, mais tu as vu après, il a envoyé des militaires pour aller négocier. Diaw est parti au Burkina, l'autre est parti à Abidjan. Qu'est-ce que ces jeunes-là, vous savez que tu as Moufo, Ouattara qui est dans la politique depuis 30 ans, 40 ans, vous savez que tu as Moufo politiquement. Donc, ils ne peuvent pas le convaincre. Shogel qui se dit fort là, tout le monde sait qu'il n'est pas l'interlocuteur de ces gens-là. Si tu vois qu'on a même laissé Diop pour parler, c'est là que jusqu'à présent, au Bonya Mali, ils veulent que ça soit résolu. Mais à vous faire de faux, Diop bêta au commande de faux avant le 12. Ah, vraiment, on a compris la CEDEAO. Voici ce qu'on propose. Même si c'est 50 ans là, il faut proposer quelque chose quand même. Mais c'est ça le problème. Mɔgɔ kelen mɔgɔ fila Touré e hakili la CEDEAO bɛna le 12 diplomatiquement an bɛ se ka mun de kɛ walasa an ni CEDEAO ka bɛn. Ne bolo yani an ka ni CEDEAO bɛn jɔrɔ an kan k'a ɲini fɔlɔ ka malidenw labɛn fɔlɔ parce que bamananw ko ten a ka kalan e fɛn kɔnɔna na a ka kalan kɛnɛmana na i bɔ man di o ko la dɛ i b'a dɔn ko in problème bɛɛ ye an yɛrɛw de fɔlɔ n'an yɛrɛ bɛnna bamananw ko ten ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'an yɛrɛ bɛnna ka bɛn fɛn o fɛn kan k'o kɛ gafe ye ka diɲɛma sɛgɛrɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ o la mais n'u yɛrɛ dama ye fɛn o fɛn mɔntɔn u ni ɲɔgɔn cɛ k'o bila ka taa n'anw ma sɔn diɲɛma ti da la i m'a faamuya wa c'est à dire ko in problème ye min ye fɔlɔ o ye depuis assise in sigi cogo parce que ko in bɛɛ b'o de nɔfɛ a fɔra k'aw ka date di Goodluck Jonathan bɔra yan nɔ a ka bɔli laban na médiateur la CEDEAO a nana k'aw ka wagati kelen fɔ aw ye layidu di ko avant la fin du mois d'octobre aw bɛ délai dɔ d'a ma délai ma di o kɔfɛ Nana Akufo-Addo ale yɛrɛ nana Ghana président ka tila ka na an ka faamaw kuma ɲɔgɔn ko a waati fɔlen bɛ ka se aw ka bɛ décision dɔ chronogramme clair et précis aw b'o di ka na a ma fɛn ye o y'a sɔrɔ fanga jaso filanan min kɛra président de la transition a n'a ka fanga ɲɛma yɛrɛ ye min sigi u bɛɛ ye layidu kurakuraya malidenw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko kalata an b'a labɛn nin waati in na mais n'u kun b'a dɔn k'a tɛ se ka kɛ foyi kun t'u bali o i n'a fɔ n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na ka charte réviser quand il a prêté serment le président de la transition il pouvait demander aux Maliens de réviser la charte aux propositions b'a bolo waati min ka di i b'a fɔ ne bolo ka erreur fɔlɔ kɛra mun ye o kɛra erreur de communication ye d'abord premier ministre bɔra a y'a jira k'a fɔ refondation kuma ye ni MCM ka projet de ye olu bɛna
chongo malien kan o kɛra erreur fɔlɔ ye anw bolo refondation ko kuma ani assise ko kuma olu kun kan ka bɔ ɲɔgɔn na parce que olu bɛ ka refondation fɔ kalo 1 kalo 2 kalo 3 mais c'est très minime pour parler de l'ensemble des problèmes du malien an ye TDR minnu validera an y'o lajɛ mais u ko k'u b'a kɛ Mali commune bɛɛ la ni Mali cercle bɛɛ mais quand tu regardes au niveau local mɔgɔ hakɛ min kan ka fara ɲɔgɔn kan pour parler du problème du Mali a dɔgɔyalen maa 100 u tɛ tile 1 k'a la u tɛ tile 2 k'a la u tɛ tile 3 k'a la mais aw b'olu lakana cogo di au même moment vous dites que à cause de l'insécurité ko élection tɛ se ka kɛ o yɔrɔ ninnu na donc ninnu ye kumaw ye minnu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ an fana ye mɔgɔ faamuyalenw de ye donc an bɛ jateminɛ de kɛ donc ne bolo ka erreur fɔlɔ kɛra min ye le fait de mettre ensemble les élections et même la refondation nous ni refondation c'est pour parler des problèmes du Mali bien vrai que Kauti Talikeni Oluye il faut programmer les assises pendant 6 mois même pendant 1 an pour aller en profondeur aller dans toutes les localités du Mali katakuma malien fait bon allez si ça nous va la ka reportera mais j'entends des gens dire que Kabeke ni mois de décembre mais 20 jours d'assises là ça va nous rapporter quoi? Qu'est-ce qu'on va tirer de quintessence là-dedans qui peut servir les Maliens? Bon, il fait mes résultats donc déjà 20 jours milliards de l'habitat d'Adji Ola. Quand on a la abna d'abord ton de là. Mais dialogue national inclusif qui est la résolution d'Alembe Tiroir c'est le meilleur dialogue. Elle n'a qu'à sortir d'eau matala. Mais où baisse on a résolution conférence nationale d'entente qui est c'est les Maliens qui ont parlé, mais le dialogue, les assises là, c'est pas des Maliens de 1960 qui viendront parler. Hein. C'est les mêmes Maliens là qui viendront parler. Hein. Donc Maliens crottés là. Maintenant, le terme refondation, même les gens ne sont pas d'accord avec ça. Qu'est-ce qu'on va refonder? Parce que refonder un État, c'est comme si Corlé fait Mali Kaboui, Kanani Mali Koura Kanocho. Bon, est-ce que Mali Koura Bina Sigito, Malien Koura de Binawa, Jamana Koura de Binawa, on n'est pas. C'est-à-dire que famille au terme il y follow quoi. Donc, les boulots, la refondation, c'est de gros termes. Mais en réalité, on peut le mettre comme assise nationale de réformes institutionnelles et politiques. Il y a le mot de Binadoko là. On parle de révision. Jogel même parle de révision. Mais dans ce contexte-là, d'insécurité, révision. Dans la constitution malienne qui est toujours en vigueur, il est dit que ni Mali Djamana fan kelendrom menenendo, antseka révision kokuma refo. Mais vous parlez de révision. Comme Mali fan kelendrom insécurité B. Bon, on a quoi qu'elle est fait. Kalata mkanga février, on a quoi qu'elle est béouri. Ah, y a des benuna quand insécurité bi jamana kono o bela obeka insister. Mais madame 2013 élection kera ka soro Mali do fando ko minenendo. Mais avec l'accord de Ouagadougou. Donc ce que je veux dire, l'accord de Ouagadougou, insécurité comme Jamana kono. Élection maseka organisée Mali Fampe. Candidat Merebe maseka ta campagne qui Mali Fampe. Mais ça nous a permis de faire une élection libre et transparente. Au moins délire un président. Bon, insécurité nécessante Djumenga Djougou. Bon, insécurité nécessante Antsekou Madanyoroma. Do far la insécurité ka. Si ça est même insécurité reconnaît c'est que moko ka balo de bekanga jeni. Dans 4-5 mois là, il faut s'attendre à la famine. Mais en question je me pose là, mon blala kanako kele, sans kele ol de décelendo là. Nene renyiningare, Assimi a passé 1 an d'apprentissage au pouvoir. Lui-même il l'a dit quand il a rencontré les partis politiques la semaine dernière. Ako nyawele kanade wala sangana nyondon. E sankele ebe fangana. Et Fanganyamaï, et les partis politiques au Tignono, même si moi je trouve que c'est un désaveu dans un premier temps pour le Premier ministre, je pense bien, parce que Assimi n'a pas pensé une seule seconde de descendre dans l'arène politique pour échanger avec les politiques. Il avait laissé ce travail-là au Premier ministre plein pouvoir qu'il avait. Parce que moi j'ai toujours considéré que ce Premier ministre était un Premier ministre plein pouvoir. C'est la première fois que je vois un gouvernement nommé pendant 5 mois, 6 mois, sans porte-parole. Mais heureusement, on l'a décrié plusieurs fois. Il y a 48 heures, on vient de nommer un porte-parole. Je pense que c'est un deuxième désaveu encore pour ce Premier ministre-là. De plus en plus, le Premier ministre plein pouvoir-là
Assimi est en train de recadrer. Moi, je pense qu'Assimi a fait 1 an avec un fanga taboulo et jatena ati mugo do ati fanga eredo. Si ça n'a avec un do fanga konna. Non. On n'a pas de guerre personnelle. Vous savez, moi j'ai l'habitude de dire au problème politique là, il faut des solutions politiques, pas de foufiant, comme le dit le président Alpha Omar Konaré. C'est-à-dire au problème politique, il faut des solutions politiques. Ce qui se passe aujourd'hui, je vous l'ai dit, nous on a créé la plateforme Alliance Djigiakoura 3 octobre 2020. On ne parlait pas de Choguel ni de Assimi ce jour-là. On parlait de la transition et du Mali. On ne pensait même pas qu'un jour ils allaient réfléchir et penser à proroger la transition. Mais aujourd'hui la réalité est là. Donc nous on a anticipé sur les choses. Donc anti-hein, Karsa Keleli Kama ou Karsa Keleli Kama. Maintenant les gens qui pensent que Anta est pour l'impersonnel, ils se détrompent. Mais la position même du Premier ministre, qui a une position de fusible là, c'est ce qui demande ça aujourd'hui. Et ça arrange même les militaires que tout le monde se braque contre le Premier ministre. Quand vous regardez, mais qu'est-ce qui a fait tomber Boubé Mega quand il était Premier ministre d'Ibrahim Bokar Keïta? Motion de censure de Kouminata, assemblée fait pour que Boubé gagne. Mais tout le monde s'est braqué contre lui. Bien vrai que c'était l'incapacité du président à l'époque qui était mis en exergue. Mais quand Boubou a été nommé, mais le même M5 là, quand ils sont sortis pour faire des manifestations, à un moment ils ont même demandé au président de la République de lâcher le Premier ministre pour sauver son fauteuil. Le président de la République a refusé en son temps. Donc en fait, il faut que les gens comprennent que le Premier ministre de position doit être là. Parce que quand le président de la République a nommé le Premier ministre, il lui a donné une feuille de route. Et il a insisté sur l'inclusivité. Mais est-ce qu'au Karabia, donc le président Ichi, Kachikan Douida, ni moi au Lawalea, et de président Kabarake, Moro Bougneshin et de moi. Parce que ça fait comme au cadre Moro Taï Lameli, au Tikal Lame. Ni président au Lame. Pourquoi on veut faire insister toujours Premier ministre? Mais président en Lame, président ma Jabidi Amao. Moro Lameni Dronteo. Président en Lame, Ayan Wele Kanantara, Ayan Lame. En Sigina Kokura, Ayan Wele. Ça m'a précédé Jamima. Bon, en Sigina Kouraye, Ayan Wele Bololo Siraka. Kangana. Bololo Siraka. Bon, est-ce que vous avez noté? Non, on noté parce que non, Kumata, kuma wera kumbe fo minteni. Akumbe fo hali biyaye, président Ouwele, Betara, mais nunu mata. Donc, n'y a eu mata, hali sa nunu tati maliko. C'est-à-dire que nini mouabe kelela, ibi jija kumabe ka tatouala. On wele la bololo seraka, malgré que donc mokanganata, ango mais on va aller. Antara lame. En kumbolo adoa, akumina kumadama. Aerebi kuma, abikuma dama akarsa anya uka gafe ulaje. Amseka mintala o. Parce que comme je l'ai dit, il faut un compromis. Il va de transition de beka ke Tchad en fleur rom napi. Il faut qu'un jamana nyamo ko to ka exemple ta jamana to ka. Tchad bibina gela mimbe mbese ka fo gela ta. Mais le gouvernement tchadien, ils ont fait un projet de loi d'amnistie pour plus de 300 rebelles. Pour que un dialogue national inclusif minke et rebelu kaseka na keneka. Au lieu marafa de ta jamana kama ka keleke. Mais le projet de loi ta ko bon malgré que ni mbekera anga yafa nyoma. Où il y a 300 prisonniers libérés, il y a un projet de loi qui a fait Oluma. Voilà ça, c'est qui a fait au Canada. Mais au Bela c'est insuffisant. Il faut d'aller plus loin. Donc, on demande au gouvernement aujourd'hui et au président de la transition d'avoir un minimum de compromis politique aujourd'hui pour nous permettre d'avancer. Et c'est ce qui m'amène à demander vraiment à libérer tous les détenus politiques. Les Soumaïlou Boubé Mega et les autres qui sont détenus aujourd'hui par la justice. Qui pour nous c'est des détentions politiques, il faut les libérer. Bon, c'est ça, non, les faits. Mais en Congo, nous peut libérer. Jamana kono don fana clé juma parce que bala ko mo mo libérer jamana kono don tout fait. Nous libérer là est-ce que jamana kono don tena et rebeller contre les assassins. Sharia ko de la wa ambi jamana kono don ka hakilina ko de la. Jamana kono don. Sharia beta jamana kono don ni. Non, sharia beta jamana kono don di. Mais sharia tient ka jamana kono don sako ke sharia bien de ka sharia buli. Sharia tient ka ni ko sharia ka jamana kono don be sako ke. Akuma bi chaire mbal mamso. Sharia bien de ka sharia de barake. Mais il faut détenir ce sont des détenus politiques. Mais là, Ibrahim Bokar Keïta ka fanga ye mamunu mine ko no yerula. Je prends l'exemple récent de Bakary Togola et d'Adama Sangare. Ils ont été arrêtés sous le régime d'Ibrahim Bokar Keïta. Où est sans flaquer kou la djaba kou tibitaba kou noyera kou la. Eh mais oubla la ko non lieu ko acquittement. Bakary Togola ko menena ko 9 milliards ko de noyera ka ko. Katla câble. Oya mami makala. Allez remi makala. Il n'a jamais été à l'école. Comme il l'a dit même à la barre, on lui donnait les dossiers, il signait. Allez libérer là.
Adama Sangare libéré la jango bube min kalana ni kalanti ɲini kana a kun fara ka kalana kun ti ɲini kana dayɛlɛ o bɛ se ka taa ko jumɛn kɛ k'a nɔbiyo la. Donc nous pensons que tout ça vraiment c'était des situations pour empêcher les gens au coup d'adé walima u ka don da dɔ fɛ mun t'u sagona da ye. Il a parlé de l'enlèvement de Poulo, c'est une réalité. Mɔgɔ taara Poulo ɲini fa fɛ pour que a ka taa enlever. Bon a ka enlèvement kun parce qu'à l'époque il était le président du cadre d'échange des partis politiques et c'est lui qui parlait chaque jour. On sortait sur le boulevard pour aller dénoncer. Maintenant, pour le faire taire, il fallait l'enlever. Et on allait l'enlever 1 mois, 2 mois, avec tout le monde. Après, on lui colle une affaire de déstabilisation du pays, comme on l'a vu avec les autres cas. Mais il faut arrêter ça. Le pays ne peut pas avancer dans ces situations, dans ces conditions-là. Donc, j'interpelle vraiment le président de la transition à prendre les choses en main. C'est vrai qu'il a passé un bon moment à observer, à étudier la scène politique, mais on n'a pas tout le temps d'étudier. Comme il l'a dit, il peut se faire entourer par des personnes, des experts, des personnes qui ont l'amour de ce pays-là. Maintenant, il y a le 12. Et puis, ce qui est grave, sanction follow tara ankama. Mais il y a le 12, voilà ça. Sanction éviter. Quelle est la démarche aujourd'hui que les autorités ont mis en place pour qu'on puisse échapper à une autre sanction de la CEDEAO? Nous, on ne va rien. En Kumbolo Dongo Asimi Anwele, c'était pour parler pragmatiquement. Mania et Kafo Kumogoba en photo de là. Kafoto Takafo vraiment avec inclusivité, mais il faut ambasiraka avec Baraka Djama Kadon. Mais c'est pas ce qui va résoudre le problème aujourd'hui. Ni CEDEAO nana le 12 kana situation sorota yalima au cadre mo bena bo ka soude CEDEAO mo soutenu jamana contrôle ka yira ka foko oni chama chafanga mo bolo to nyogom bolo. Nous on n'a jamais soutenu la CEDEAO, même si on comprend les positions de la CEDEAO, parce que il y a un protocole qui nous lie avec la CEDEAO. La CEDEAO est créée au Mali en 1975. Et les sanctions là sont sous le chapitre, le protocole de 2001, le protocole relatif à la bonne gouvernance et aux élections. Au protocole de Bafo, ni fanga d'Afrique et Jamana Kono, Ibinyang. C'est pas sorcier, c'est pas diabolique. Et tout le monde le sait. Maintenant, pour éviter, il faut voir la Guinée aujourd'hui. La Guinée, malgré que Mouroba Foko, Guinée m'a sanctionné, Guinée bêta. Mais la Guinée est en train de gérer de façon diplomatique. Sanction Mintara Dongo, Guinée Boraya et discours Mintunia. Tu as vu la lettre que le président a fait. Et même l'autre jour, le président Kumadofo, le 12, ils ont libéré Alpha Condé. Mais ils n'ont dit à personne que sanction non Sénat de Kama, ils ont libéré Alpha Condé. Mais tout le monde sait que c'est ça. Maintenant, nous, on n'a jamais soutenu la CEDEAO. Ambado CEDEAO est dans son rôle. CEDEAO n'a pas sur un barrage là. Quand nous, on créait là, on ne parlait pas d'une histoire de la CEDEAO. Mais en des cas, on a fait que, comment on peut échapper à la sanction? Parce qu'on a beau demander la clémence des autres là. Mais il faut que nous-mêmes fassions des efforts. Comme mon frère l'a dit, rien n'est demandé. On demande de proposer un nouveau calendrier. Hali CEDEAO comme maintenant, mais un red décelé de quoi au défaut. Moi, des problèmes. Le 27 février. Moi, je pense que nous pouvons éviter depuis le 7 novembre. Quand la CEDEAO demandait un chronogramme, qu'est-ce qui a empêché le gouvernement de travailler sur un chronogramme et d'envoyer? Mais ils n'ont pas fait. Ils ont envoyé une correspondance pour dire que la date du 27 février est intenable. Mais la CEDEAO n'avait pas besoin de cette correspondance. Le calendrier électoral doit adopter. Bon, un moment, comme peut-être mon frère lui peut parler de ça. Mais un moment, il faut le calendrier électoral adopté la semaine dernière. Ani jamana be gele amina tanto. Et il a fait premier ministre qui a posé quand a supprimé au ber quand a tout. Bon, moi je pense que n'a pas été meilleur la Kosebe. C'est peut-être le poste de président Ambero Mimbi. Oui. Pourquoi Mbofo? Parce que fanga tuntora premier ministre de Bolo. Aujourd'hui là, Ambekata Sirami Fede, ça c'est le chemin tracé par Shogel. Parce qu'à l'aide de Assimi Bla sur ce chemin politique quoi. Au lieu que le président même oriente le premier ministre, c'est le premier ministre qui le traîne. Mais comme on Ambekata dans l'impasse aujourd'hui, maintenant Assimi cherche maintenant à reprendre la main. Bon, vous voyez Géléa Foleg. Et Boraka Fossi Sanko, nous ni fanga teka ben pourquoi? Parce que Kalata Koro. Il y a une différence
et référendum ni élection te ñoo ñesira la. On peut faire des élections là où on ne peut pas faire un référendum. Obiseka kew. Wa ni odo fo sisan ni élection ko be dabla, assise ko fana be dabla parce que c'est la même chose. Ne do finyana ngo yoro do be no bi élection biseka ke. Ni shogel ko kabeta hal mopti bi abeta. C'est des gens qui vont assurer sa sécurité. Uma élection, uma defekia, uma bakekia, attaquer au colso de kono. C'est là-bas aussi qu'on organise les élections. Pourtant, ça a été sécurisé. Surtout que nous de faux. Nico Ibenambara quoi, à un moment donné, ça va te rattraper. Par rapport à la loi électorale, manga yere bora au défait, l'organe unique de gestion, à comment yere tchaira un moment. Bon, il y en a où bla assise quoi, parce que quoi assise binake. Il y en a où bla assise à comment faut. Pourquoi aujourd'hui là vous faites passer ça? Vous allez faire passer ça par les CNTB. Donc cela veut dire que jusqu'à présent, Shogel Kahakina, à l'effet, ce n'est pas un problème avec les autres. Les gens du cadre ont dit non, organe unique de gestion, en talaté, parce que ça va prolonger la transition. Ouais, il les a mis devant le fait accompli. Parce que n'a adopté un minimum, ça prend combien de temps pour être mis en place? Ou de coco en 6 mois, Koulou Sekake, à bord Ikasareda. Mais aussi mois, on est en 6 mois. Est-ce que c'est donc je crois que comment Bekou mena quoi. Tapo à l'époque avait dit ça. Kasum Tapo a dit que c'est pas possible. Mais les Bitar, les Ikasa, ils ont dit que nos capacités qu'en 6 mois. Que c'est la même chose que la CENI. Koniko qui veut CENI renforcer ça aussi, ça va prendre 6 mois. Mais on est à 6 mois, CENI Tamake, organe unique Tamake. Donc en tado ou beka tani moi je ne suis pas candidat. Mais moi je dis la réalité c'est quoi? Politiquement, ce pays-là ne peut pas s'en sortir, comme il a dit là, dans la propagande. Non, propagande. Il y a des gens qui sont mis en mission pour ça. C'est-à-dire, moi, ça me fait mal. Moi, je suis journaliste, je suis un peu communicateur. C'est pourquoi, comme Sugudo Bego, na fora, ni mo yang wolomba fo taika chila. Ni te tien quoi. Parce que des gens qui moi mon te halu ko seben quoi. Ou le téléphone ko fait premier ni ke ko Karsa Béano, ko Wagner Béano, ça dit, ça n'arrange pas. C'est pourquoi à un moment donné, Diop était obligé de sortir pour dire Mounoubek Wagner, c'est des ennemis du Mali. Quand Aoube Fangala, mon fin famille Beka Bokare là aujourd'hui, Mounoubek Marchike, c'est des gens qui sont avec le pouvoir. Normalement, les gens qui sont contre le pouvoir, ou le Kangaye Boulonkonobi. Mais au Tegakeo, Aoubek John soutenu Djonka. Ce n'est pas la peine. C'est la communauté internationale ou bien, c'est des Aoka Mo Béano. Donc, j'ai dit il faut mettre des actes concrets. Nous, on a tout enregistré, on a tout écrit à Bébambolo. Ce n'est pas qu'on soutient quelqu'un. Moi, je peux le dire. Moi, je vais couler. J'ai dit même aux militaires pour qu'il y ait quoi. J'ai des gens proches de lui. Mais nous, quand on voit que ça ne marche pas, nous, on vient devant les télés, on dit ce qu'on pense réaliste et ce qu'on pense correct. Ça, c'est des faits. Donc, pour qu'on ait bon je pense que peut être encore sauvé. Allez, je pense un moment à Borako Kumadofo, il a rectifié. Parce que faut la tumba foko fanga koromo ngo il n'y a pas plus ancien dignitaire que lui. Moi-même j'ai rencontré Shogel étant un ancien dignitaire du régime Kodola quoi. Moi je ne suis pas dans un parti politique Bébodon. Mais quand on parle, il faut que tu fomo au comment ça ne rassemble pas. Tu as tout eu avec la démocratie. La démocratie t'a permis de créer ton parti t'a permis d'être ministre, d'être directeur, d'être même premier ministre aujourd'hui. Donc, je pense qu'il faut rendre hommage à la démocratie. Aujourd'hui, là, il n'a qu'à se fédérer comme moi la main. Parce qu'aujourd'hui, c'est la grande tendance qui est en train d'aller de l'autre côté. Parce que, Assim Metouye Shogelta par stratégie. Parce que, follow M5, tu m'as contesté. C'est là où tu m'as M5 de Ouatilao. Quand il y a Bandaboui. Mais maintenant, la tendance a changé. La CDAO n'est plus avec Shogel parce que M5 n'est plus avec Shogel. Parce que ne Borakafo, Clément, Oumar Mariko, et l'autre là, Cheikh Oumar Sissoko, Madame Sika Diatousso, tous ces leaders du M5, sans compter les gens du cadre là, où lui era follow, il y avait des gens qui étaient avec Ibeka, Yann Ibeka qui n'était pas avec lui, les poules n'étaient pas avec Ibeka, mais quand il y a eu les coups d'État, ils étaient obligés de se positionner. Ça ne veut pas dire qu'ils soutiennent Ibeka.
Et même ils ont dénoncé, ils ont même dit à Ibeka d'écouter. Bon, en Bayoromimbi, il y a dit n'importe quoi au niveau du CNT. Des gens qui ont dénoncé la prolongation du mandat des députés sous un régime légal, aujourd'hui ils veulent qu'on prolonge la transition. Mais au bébé c'est que c'est qu'il faut de connaître. Parce que ni dado na tout. C'est ça, non, il faut que ka fo. Aba la ko na fate assisi la. Dungo ko assisi mi na ke ko kuma bebe ta fo. Adum fene be ka fo tugu ko na fate assisi la. Comment dire? Moi j'ai écouté des responsables, par exemple Nouhoum Sarr. Nouhoum Sarr dit que aux assises, quand tu as courant ko kuma fo, ou tu as vie chère ko kuma fo, que c'est pour aller parler de comment sortir, de comment on appelle ça, de gouvernance, comment sortir de cette crise là. Mon kuma de binafo, parce que dire que c'est pas un projet de société, ko okuma tena keo. Ça c'est des projets de société que les gens ont. Parce que il est avec aussi, il est proche aussi des militaires. Donc, mais est-ce que c'est ce que j'ai dit? Nous parce que nous avons assis reporter, il faut s'entendre sur des principes. En bitant mon comme faut. Nous de faux. Si tous ces partis. Est-ce que assis ma reporter wala sa jamana kono di meka bala ali kadri mo wala sa ukaseka ta bekati hakil na fo jamana be bo nogola to gamena. Non mais il y a des principes, il y a des préalables. Ou beko de faux. Les gens du cadre ont dit prolongation coin. Akuma kana tafu assise là. Alors que ces gens là ou fait que assise que donc prolongation ko kuma fo. Ou de quoi ils ont RFO jamana be to gamena bi. Akanga prolonger wa manga prolonger. Ne. Oui, mais quand c'est moi qui te demande, on n'a pas le choix. Moi, hier, tu m'as fini à prolonger. Mais ngo que de bala. Voilà. Que de bala. Quand vous voulez prolonger, Bébado a prolongé. Mais quand tu vas prolonger d'une autre façon, là, ça ne peut pas marcher. Voilà, quand tu vas prolonger ça, toi, on t'a donné 10 jours. Et moi, c'est que Baramin qui 10 jours. Tu veux qu'on te donne quelques jours, mais qu'est-ce que tu as fait d'abord? Il faut évaluer les 10 jours. Ne boire encore faut si ça tout ce qui a été à Chimake. Non. Ibisega dofar. Non. Oui, bara chamanke. Parce que les logements sociaux, ça m'a été attribué officiellement. Oui, bara donné. Hein? Mais le problème, c'est quoi? La transition a des missions qui sont bien claires. Il s'agit de faire sortir les gens dans ce cadre-là. C'est d'abord qu'il faut que Jiri Mohoma, Shogel même a dit ça. Assimi FM que Jiri Mohoma, lui-même il a dit que ce n'est pas le travail des militaires. Moi, je connais des faits. Assimi a fait ça. Pendant 30 ans, des dirigeants n'ont pas fait ça. Mais il est venu, c'est pour organiser des élections. Surtout qu'il a prêté serment. Allez, le temps que Djuguni Shogel taille. Parce qu'allez, serment de prêter. Mais ni ma seka ke. Comme on a dit, tu parles pour que les gens ne disent pas que tu as violé. Mais, ces acteurs politiques. Shogel a pensé qu'à supprimer ou bien à tout. Non, pensez c'est que supprimer. Parce que on est dans une transition. Qui va gérer? Comme on a dit, surtout qu'on a un président militaire qui ne connaît rien de la politique. Mais on peut, Shogel peut mettre les idées des autres ensemble. Katana ou Benato ou comme on va Barake. Parce qu'il ne peut pas dire qu'il va diriger le Mali avec l'esprit M5 parce qu'à bout de là. Non, c'est ce que je dis. Il y a trop mais M5 mo dum fana be Shogel ko lu fana ni Shogel te ka be ko Shogel te ko olu lame no ko tugunu ko Shogel be ka jamana diriger ni M5 aklinay Néo de Fignana et Rebecca, tu sais que mon chama be sugu kono mo ka keto mo chama sugu kono aw munum be bureau kono aw min kalama o tulta kalama donc olu be se que fendo fo aw yew mais aw de kanga Fignana a vraiment aw be comme fo Sabali, avec Ketende. Il y a beaucoup de gens qui sortent aujourd'hui qui disent beaucoup de choses. Les dirigeants savent que au Tsegakeo. Quand des gens disent je dis mais ça c'est très facile, mais c'est pas comme ça que ça marche. Parce que Sharia Soso, à fort domi qui ben yangi, et bah faut qu'on au Sharia te boli ikan qui bobo dans le système. Au Tekeo. C'est comme tout de suite, moi je vais brûler le feu. Police bah faut quoi ben bah faut net malien tout. Ça dit c'est pas ça. Si tu fautes là, on te sanctionne. Et il faut sanctionner. C'est ce qu'on a parlé de l'impunité, même au Mali. Ou bien que John de Mene, tu connais qui est proche du régime, mais tous les gens qui sont arrêtés là, c'est les Boubé, c'est les Moussa Mara aussi, parce que même Moussa Mara Kakaye. Parce que c'est des gens qu'on pense intimidés. Mais Moussa Mara, où est Moussa Mara, on l'a mis sous contrôle judiciaire. Mais où est Boubé Mene, pourquoi Oumabla sous contrôle judiciaire? Pourquoi Oumabla sous résidence surveillée? Mais ils ont tenté d'humilier les gens. Ou t'es quoi? Non seulement mais c'est un responsable politique qui le disent ou pas, pense que c'est lui qui est en train de faire marcher la justice. Parce que comment bilan. Alors que la justice est indépendante. Ce que la justice fait là, ce n'est pas le bilan d'un politique ou d'un militaire. C'est le bilan d'une institution à part entière.
Mais c'est comme si vous le bon. Tu penses que justice contrôle nous par l'État? Moi, je connais des juges qui sont contre la posture. Par exemple, je donne un exemple. L'affaire de celui qui a voulu attenter à la vie de Hashimi. Pourquoi? L'affaire n'est jamais allée au tribunal. L'affaire n'est jamais allée au tribunal parce que le juge qui a l'affaire, le procureur qui a l'affaire, il dit que lui ne va jamais, d'après mes informations, s'impliquer dans une affaire qui est partie à la sécurité d'État. Parce qu'on a voulu judiciariser Amason. Le jour où il va voir le corps là, c'est ce jour qu'il va continuer ses affaires. Donc, allez m'a choué. Non, choué, Okuma Blala. Mais lui, il a refusé parce que c'est un magistrat vraiment que moi je connais qui est digne. Il n'est pas n'importe qui. Donc, il y a des gens qui refusent de jouer souvent à ce jeu-là. Tu as vu des magistrats se révolter. Ils ont dénoncé. Et aujourd'hui, la magistrature même, il y a des problèmes. Il y a des gens qui sont courageux. Ils veulent vraiment faire changer les choses. Comme Nia Fochogo, mais sur les réseaux sociaux, c'est que tout est fait, c'est bien. Il faut que les réseaux sociaux soient vraiment assainis. Maintenant, lui, il n'a pas les affaires de corruption. Ça, c'est au pôle économique. Donc, il y a des magistrats aussi dédiés à ça, quoi. Ok. Anya famille, ok. Et Touré, Ameseni Touré, Jamana sécurité betoga minabi. C'est de pire en pire. Ni min te ka faraka, fouille de te ka boala. Donc, c'est-à-dire que le fait qu'en rébellion contre la France, ils font ça pour nous intimider. France de ben ko ko fe obeka mo manipuler obeka nga dugu jenu obeka ordre di jadi su mo ko jenu wala sa amese ka sira wala sa amese ka le fait ka ame fe ka ngere bu bolo to gamna wala sa nga segi ko donc e akilina ijuma yokola bon ni na est-ce que ni prévouté mo bolo qui ibse ki shoni sigi fe minga ibse ka mo accuser tantôt là parce que djihadisme mimbiano on a un problème, je dirais pas de djihadisme mais on a un problème de terrorisme qui frappe aujourd'hui tous les pays du Sahel. Même hier ou avant-hier, ils ont attaqué Bénin à la frontière. Donc, au problème de nous sommes attaqués, les autres sont attaqués. Bon, ni prévu John Tibolo Kamoro Djalaki Walma Kakumani Bisiki. Est-ce que Ambeseka a un chonisi Oka? Mais par contre, Ambeseka Minfo, le Premier ministre actuel même a dit sur la tribune des Nations Unies que non seulement nous sommes abandonnés en plein vol, mais il dit que la France est en train de former des groupes terroristes à Kidal, dans l'enclave de Kidal, qui ne nous appartient pas. Mais on est à même de se demander, jusqu'à preuve de contraire, ce Premier ministre est là, avec Fangana, la France n'est jamais inquiétée. Quel est? Il n'a jamais demandé d'explication à son retour à l'ambassade de la France. Ils n'ont jamais demandé à la France de quitter. Deuxièmement, le CNT qui a pris cela, normalement, nous biya faso bara de la. CNT machima delega fanganyama ere wele ka nyinga ni kumaina. A chena angalo, walma ka ali prevuduma, alla kika ere mi ka funyana. CNT machima delega wele ola. Oh, kambe jamana kono. Ko bara bi ka keni chien. Na soro France ba njugu yala. Oh, antina fo kuna nga famo jamakando wa. O fana nyinga lika nga kere. E ko mabi fe. Abika jugu kele aunde ka sorasu bika sa abika jugu kele ka nga sorasu fa ere yo fo idabara la o mo kele bika shika klega jamana kono ni e mo lugen ambe e no lu beke ka jugu ye don nanka nga magen wal man nanka nga ma jalaki antina France jalaki blende amanga fama no de jalaki mais rapidement me fait ka mission do rappeler amba la gen mun sera ka ke ala bon. C'est-à-dire, lors du Conseil des ministres inaugural du 16 juin 2021, le président de la transition, chef de l'État, a fixé les missions confiées au gouvernement en 5 points. 1. Le renforcement de la sécurité sur l'ensemble du territoire national. Oui, voilà. Les réformes politiques et institutionnelles, la bonne gouvernance, la transparence et la réduction du train de vie de l'État. La mise en œuvre intelligente de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali issu du processus d'Alger. L'organisation des élections crédibles et transparentes aux échéances prévues. D'accord. Aux échéances prévues. Ça, c'est le 16 juin 2021. Premier ministre nommé Azimi Mission Mindamo. Anga Ladjeke au Mission Nono Jume Seraka Keola. Quel endroit Chogal Eratara CNT là, il a compilé ça en 4 grands axes. Les 5 points du président de la transition, il a compilé ça en 4 grands axes. Mais axe du même pays,
comme c'est qu'à Foko no ira là. Un axe follow dronta, le renforcement de la sécurité sur l'ensemble du territoire national. Ça c'est Assimi. Non Assimi de Noé. Voilà. Bon, ni Oé Assimi Noé. Au moment que Shogun Noé, moi je pense qu'on doit situer les responsabilités. D'accord. Jamana bara fana yodeo. Mais min fo problème min be ka ke jamana kono bi do rete fanga ere nodu. Munu bora ka kuma ka Wagner ko fo folo John de afo. Non, on a appris ça par les médias étrangers. Mais kuna foni mɔgɔw de da. A ma fɔ olu fɔlɔ da dɛ. A ka wara olu de y'a wara. Mais mouvement min bɛ fanga yɛrɛ nagakɔrɔ bi n'o ye yɛrɛ wolotɔ mɔgɔw ye n'olu de bɔra ka ko wara ka taa fɔlɔ. Olu bɛ ka kuma ni jɔnni ka kuma ye. Le premier journal qui a parlé de ça au Mali, c'est Libération. Le grand frère Makan connaît. Donc au Kofé, c'est au Kofé que d'autres médias ont parlé de ça. Sinon quand moi j'ai vu dans l'UMNC, j'ai même appelé des gens, comme je l'ai dit, au beau sommet, effectivement, qui n'ont pas assumé ça. C'est-à-dire, au Tumbu Konode, mais nous on fouillana. Parce qu'après ils ont compris quoi. Après ils ont compris que c'est pas une bonne démarche. Aujourd'hui, personne n'empêche d'aller vers la Russie. Personne. Mais moi je ne vois pas des militaires russes venir ici. Où t'es là? Non, Outena a émis fort, avait reçu constitution et de kono. Avait reçu la constitution kono. Il ne traite jamais avec un pouvoir de transition, sans un pouvoir légitime. Avec la constitution, il reçut drontere abi jamana chama de la constitution kono. Donc, avec Fagami force ça non. Avec Fagami force ça non. Ko ibe ka kuma mono fo jamana hono doni. Ko du sibe na kana en bonno la. O kuma ye galone wa. Non, ne kana sécurité assurée plutôt. Munumbe ka fo ulu boko ulu yere badon ko attaquer quoi. Mais kuma de do min be digi français là. Mimbe mo hakli wuli tous les gens qui sont peut-être contre la transition mais ne odo fo ngo les dirigeants là a chité boka comment fo ou TCO parce qu'ils savent que c'est que la France joue ici ne odo fo ngo la France est en train de quitter Gao là pas Gao Tombouctou Tissalit Kidal mais oyera kera mangayo parce qu'à fort que France be kataka en tout mais c'est ce que les Maliens veulent que la France parte na te ku gain nous be kata uyerama pourquoi mangambe cher. Mais comme on a dit, il faut occuper. Aujourd'hui, l'armée est en train d'occuper des bases que la France nous a laissées. On a fait combien d'années à masser aux bases Siganéré? À Waribe, peut-être à détourner ou à Teta aussi. On ne peut même pas faire des bases comme ça. Mais je crois que là où on est aujourd'hui, moi personnellement, je ne vois pas la Russie venir nous sortir de ça. Quoi. Donc, elle a fait ressusciter là? Non, ne comment ban. Russie te se kana maintenant faut na abuka constitution kono uye Russie nyamgo re nyina ko ko luti fa awo okera awo donc ibaro anga famo ka problème folo kera mu to no ka problème wara kera mu parce que problème cha ko erreur ka cha ko erreur wara kera mu c'est que mo do de be no on a ne ko les questions de l'armée doivent rester des questions de l'armée doivent rester au sein de l'armée ni ko kanga fo alaje ke domina panguru keleke panguru nani mina na jamana ko nguye activiste ni vidéo manu de wele kata réception ke même le RTM n'était pas là-bas la nuit mina nani Sadio Camara tara reçoit maintenant quoi problème wéré jume c'est que mouvement mimbu na korobi nabi ka boka kuma chaya fambela odi useni mbe problème ma olu de follow be boka fo ni de bina ke ni de bina mais c'est parce que oni sora so de bulubi mina kelen kono nous êtes là du ñoxon fe ni kuma min foru ñana be boni o de kana meeting keni oyi ka jamana kono don la hawja ko bla o kotna donc de plus en plus parce que ni o fo fene accusation de o prévu encore bibulo on dit pas avec qui on parle mais c'est ce que je dis moi je ne suis pas trop dans ça moi quand j'apprends des choses par exemple il y a des gens qui ne sont pas n'importe qui nous kumana tu sais quel est je prends l'exemple de Yerolo. Il y a des gens là-dedans qui sont convaincus par la lutte qu'ils mènent. Lutte contre la France. Ils sont convaincus par ça. Peu importe ce qu'il y a comme intérêt derrière. Mais do fana bo o hakina ko quoi. Mais nyoro fo 600. Nous le boraka komado fo 600. Certains prennent ça au sérieux. Mais à comment chima que tient presque. Mais ni be baraka 600. Il faut avoir les Maliens avec toi. Certains Maliens avec toi. Donc ni ma kuma parce qu'il faut qu'il y ait de faux quoi. Comment doit be mal la bini au faudron ibe mon soro quoi. Ouais France quel comment. Moi j'ai même fait un débat. J'ai fait un débat sur une chaîne de télé avec des membres de M5. Après qu'est-ce qu'ils m'ont dit? Ils m'ont dit Karamwoke
aw bɛ ka kuma min fɔ temps do kelen t'a jɛ billahi ko mais bibi na Mali kɔnɔ anw ka kuma de ka di maliyɛnw ye o de bɛ lamɛn mais effectivement c'est ce qui vient de dire hali ni tiɲɛ tɛ a ka fɔ dɔrɔn a yɛrɛ ɲuman bɔ dɔrɔn i k'a fɔ a ba la France a ba la CEDEAO maliyɛnw bɛ tugu i kɔ k'a sɔrɔ olu yɛrɛ b'a dɔn c'est des discours de propagande et de populisme a tɛ taa yɔrɔ jan tiɲɛ kuma tɛ mais n'i y'o fɔ malidenw ye bi k'u tigɛrɛ fɔ a yɛrɛ dan M5 mɔgɔ dɔ a ko ne ma aw bɛ ka min fɔ dɛ o de ye tiɲɛ mais n t'i nɛgɛ ne maliyɛnw tɛ tugu aw kɔ parce que o man di u tulo an bɛ ka min fɔ a ba la France a ba la CEDEAO Wagner bɛ na hali n'a ti na maliyɛnw b'o de fɛ donc à un moment donné c'est là que j'interpelle aussi le peuple malien en fait i b'a dɔn jamana min b'an bolo ne bɛ to k'a fɔ ko Mali problème ye problème fila dɔrɔn de a fɔlɔ ye mun ye faamaw ka tilennenbaliya a n'u bɛ min fɔ u tɛ min kɛ o ye an ka problème fɔlɔ ye faamaw bɛ min layidu min ta u t'o baara kɛ a filanan ye min ye o ye citoyenw ye les citoyens n'imposent jamais la redevabilité vis-à-vis des autorités e ye mɔgɔ sigi fanga na a ye layidu ta i ye ka to k'a kɔlɔsi baara la karisa nin ni nin e ko nin bɛ kɛ nin waati la a ma kɛ mun na anw fana tɛ sɔn o de ma donc an bɛ yan dɔrɔn tɛgɛrɛ fɔ de la maliyɛn de bɛ fanga ta k'a d'i ma k'a sigi k'i kɔnɔ san 5 ka sɔrɔ k'a fɔ k'i y'ale janfa fanga t'o fɛn ye o fanga bɛ kalifa de mais fanga tɛ di fanga bɛ kalifa a bɛ kɔlɔsi bi na a misali suruma yɛrɛ ye jumɛn ye transition ɲɛmɔgɔw nana u ye fanga ta u ko k'an bɛ élection organiser kalo 18 min kun ka di ne ye hali ni dɔ bɛ fara a kan malidenw k'u ɲininka fɔlɔ qu'est-ce qui a été fait faisons une évaluation objective i ye minnu bila ko la u k'a ɲɛf'i ɲɛna mun de kɛra la moindre des choses d'abord k'an ka taa kalafili la ninnu ye san 1 kɛ ils n'ont pas pu auditer le fichier électoral n'u kun ye fichier électoral hali ka dan o dɔrɔn u ko auditer peut-être prolongation min kun mɛna hali n'u ye 6 mois fara kan ça allait nous permettre d'aller à des élections mais en filɛ san 1 ni dɔɔni le fichier électoral n'a pas été audité on ne sait pas avec quel fichier on va donc i b'i yɛrɛ ɲininka est-ce qu'ils ont la volonté même d'organiser les élections dans un an la curiosité des Maliens devrait leur pousser au moins à demander un compte maintenant ma compte demande ou fait ne bɛ to k'o faire sans garantie n'an taara assise la nin cogo in na déjà les assises il y a des gens qui demandent de prolonger les assises pendant 5 ans dɔw yɛrɛ 10 ans il y a même le chef de garage du M5 RFP qui s'est autoproclamé porte-parole du M5 RFP qui s'est autoproclamé qui demande même la dissolution des partis politiques. Est-ce que la dissolution des partis politiques, c'est ce qui va être décidé lors des assises? Donc si nous n'avons pas de garantie à tout ça, s'il n'y a pas de cohérence, de clarté, vous voulez que les gens aillent s'asseoir avec vous pour aller cautionner la trahison de ces choses-là des Maliens, nous on n'allait pas accepter. D'accord. Donc je me dis aujourd'hui, vraiment il faut que qu'on ait une vision claire, un cap. Non seulement Bekalame, mais citoyens où il y a D'accord. Nous y prolonger sans le consentement de tout le monde. Dans un an, s'ils n'ont pas pu organiser les élections, qu'est-ce qui nous prouve qu'encore qu'ils ne vont pas organiser d'autres assises pour prolonger encore 2 ans, 3 ans, 5 ans. Mais encore. Est-ce que Djamana contexte était prolonger? Parce que le fait qu'il y a une situation sécuritaire, il y a des mal. Mais est-ce que Djamana contexte il faut qu'on ait barra et rekewa? Ou t'es baraka? Mais on va accident ni duru finira ça non min foro min que ola ango fo nyoya nake. Dans quel axe, sur quel axe ils ont avancé? Ango fo fo nyoya. Rebecca. Il faut savoir manger à la table de l'honneur quoi. D'accord. Ni bara dirima. Ni serga ke alhamdulillah ni ma serga ke ni desera. Ibo fana fo. Ibeka be boyen domi nous ibeka gen domi. C'était dans la même situation. OK. Aujourd'hui c'est même pire. Ah oui ibeka boy. Ah nana avec juga kata obolo. Est-ce que ibeka yar mafsana oui. Donc le problème c'est quoi? C'est ça le problème. Nous bien est-ce que vous baissez? Nous te sais, il faut trouver la formule de changer mais depuis que le gouvernement est là, faut changer. Il y a des gens qu'on a mis dans le gouvernement seulement parce que où il y a quelqu'un au sein du M5 qui n'ont aucune notion de l'État. Des éléments non, du M5. Est-ce que Djamana non, je suis en train d'expliquer. Toi, tu penses que ce pays-là, ça doit être géré comme ça.
Néo de Fongo, Boubé Beta Domi. Moi, j'ai écrit, j'ai dit Boubé a commis une erreur de débutant alors qu'il a fait près de 30 ans dans le pouvoir. Boubé est dit au Kéléano, que magistrat au Kéléano, qu'enseignant au Kéléano. Même les acteurs politiques, il a gazé les poules, les maricots ici devant la bourse du travail. Il y a bien de Kélé dans la société. C'est pourquoi Atali Noyarao. Et c'est pourquoi jusqu'à demain, certains ne l'ont pas, certains ne l'apprécient pas pour ça. Ils ne devaient pas, en tant qu'acteurs politiques, il y a des couches qui ne les affrontent pas ouvertement. Mais moi, je sais que Shogel ne peut pas être plus coriace que Boubé. Aujourd'hui, à quelle chance qu'il y a du parce que les gens disent on n'est pas d'accord. Mais moi, les gens ne sont pas en train de manifester contre Shogel, non. Non, tu vas voir, les militaires vont les lâcher. Donc c'est pourquoi Akakili Soro, à côté des gens qui sont avec lui, de changer de fusil d'épaule. Sinon, aujourd'hui, la sortie que Diko a faite, Diko kanga bo ou bien manga bo est-ce que Diko ka boli c'est bénéfique pour le pays avec monnaie là c'est jamanama mais moi je suis au courant, j'étais même au courant que les Diko ont cherché à rencontrer les Assimi Ouyouban. D'abord dans ce pays là aujourd'hui, Hania et les Assimi sont là d'abord aujourd'hui, c'est parce qu'il y a une part de Diko dans ça. Est-ce qu'Assimi met erreur commis? C'est Assimi qui a choisi Banda aussi. Est-ce que leader religieux kan dadu jamanama? Nous on est journalistes, on est des journalistes. Est-ce qu'on est candidat là? Donc ça, ce n'est pas le statut qui compte. Si on est citoyen avant d'être leader religieux, avant d'être homme politique, avant d'être médecin, avant d'être avocat. Mais tu vois des avocats qui parlent, est-ce que vous barrez? Donc c'est des citoyens, ils peuvent parler. Les militaires, est-ce que vous barrez des canards? Donc vous avez des problèmes. Mais vous avez des problèmes. Diko yere ou quel chamanche là yano. Mon style c'est connu. Donc moi je sais que Philou, nya fo chukumi asimi de bandauta, asimi de boraka boyo. Na tiena ngunu de tarata bena. Donc vous fana Philou. Bébé c'est que Philou. Abiseka fo a karseta, mais eba vraiment net c'est que karseta parce que mon chite diabo. Quand on te demande de faire quelque chose, ni biseka ibake. Tu es d'accord? Non, il a proposé Mokhtar Wan. Mais même le parti politique on demande de proposer. Maintenant, c'est la responsabilité. Aujourd'hui, Ngo Asma de Boubedi comme ministre de la Défense à l'époque. Mais aujourd'hui, John va moi aussi black fait pour que tu aies parce que c'est pour n'anya abenye bede. Donc Diko il a un regard. Diko peut même proposer. Mais Diko il est plus qu'un parti politique ici. Hal sini ni Diko ko habe bo. E mai mo yetegere foko wa ko Diko sorti mais ama fo Shogel kata, ama fo Assimi kata. Ils sont soulagés comme ça. Hal ibeka taina. Diko ma foko ibeka katao. Il est sorti, il a alerté. Hal Banda Outala, il a sorti, il a parlé ce jour-là. Le président Froid, le premier ministre Froid, je ne sais pas. Ayo faut ce jour-là, même si c'est lui qui a proposé, il a dit. Donc Chokorobaredo, Aou de Tarafe ka labo ak Michel Kono, Aou Tara Keleke, ni Kelete que Sirasoro, tout le monde est d'accord c'est ça. Les Shogel ne sont pas en train de faire le mais non de Fongo mo follow min kanga gere Shogel labi Diko labi ou kanga ke Shogel de. Mais comment min boira yara hala ya kuma min fo. Le vocal dont on a parlé. Tu as vu ce qu'il a dit sur Diko? Que Diko avait son agenda. Quand Diko ne recevait pas des ambassadeurs sans Shogel ici. Il ne partait nulle part sans Shogel. Pour te dire, les politiciens se sont servis de lui, comme lui aussi s'est servi de certains politiciens, mais quand même Diko c'est un homme influent. Nako Kabebo Dongodo, tu vas voir que Mounoube Fangala Oube Yere. Donc il ne faut pas qu'ils pensent qu'ils ont les shérifs de Nyoro ou ils ont quelques citoyens avec eux. Non, Diko a un rôle central à jouer. Nouma Dlankanye, Tchamagne. Moi, je leur conseille vraiment de les respecter. Ibadon, comme il l'a dit, je l'appuie dans ça. Ibadon, Morobe Fenchaman formé jusqu'à présent, quand vous regardez les communiqués du cadre, le cadre n'a jamais demandé la démission du Premier ministre. Malgré qu'il n'y fait que s'il y a des choses on critique, on veut que ça se règle, mais on n'a jamais demandé la démission du Premier ministre parce que nous pensons que ça fait partie quand même des prérogatives du président de la transition. Allez débat avec le Premier ministre Siki, allez débat avec le Premier ministre Togo Minkadaï. Pour arriver au problème à la situation, à la sortie de Diko, Ibado Aïdara Betoka Kumado Fo, Chérif Ousmane Madana Aïdara. Ako nabe famo nyana. Koubena olu dine nyemoro de que jouer au Union Rontier, quand on utiliser les uns contre les autres, Koubi Filila.
nin kuma in kan ka an ka faama bɛɛ sɔn hakili la k'a dɔn k'i ni Haidara ka di k'i b'i profite o fɛ ko ka jouer kɛ Diko la i bɛ fu la k'a dɔn k'i ni Diko ka di k'i bɛ jouer kɛ Nbuye la i bɛ fu la ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama u bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ hakilina dɔw de la mais sur les grandes questions du pays u bɛ ɲɔgɔn kalama nin ko ninnu bɛɛ la Diko kun kan ka bɔ ka kuma même si dans le fond je n'ai pas apprécié certains discours qu'il a tenus ko dɔw tɛmɛna ni Muktar Wan cɛ ne bolo ce n'était pas son rôle k'olu fɔ a ye nafolo ko kuma min fɔ ko Muktar Wan y'o d'a ma ni ye ne yɛrɛ ɲininka ni an ka barika bannen yɛrɛ tɛ ninnu ye diinɛ ɲɛmɔgɔw de jama lahawta de b'u kɔ sunkalo la n m'a fɔ karamɔgɔ bɛɛ mais sunkalo nin ye sarakati de jamana yɛrɛ kan ka min bɔ ka to ka enveloppe yɛrɛ ci nin diinɛ ɲɛmɔgɔ ma maa ba yirikaw de b'aw bolo a ye sukaro ni fɛnw san k'a di religion commercialisée. Non, ce n'est pas une question de commerce. Depuis Sunjata ka waati nin bɛ yen n'an bɛ fɛ an ka segin an ka kokɔrɔw ma an kana ko bɔ ɲɔgɔn na quoi mais ko kɛcogo de bɛ ko ɲɛ ko kɛcogo de b'a tiɲɛ depuis Sunjata ka waati diinɛ ɲɛmɔgɔw bonyanen don parce que fanga gulonman dɔ y'u ye i n'a fɔ dugutigilakaw donc ne ma o ale kun man ka bɔ n'o kuma yɛrɛ ye n'an ka ko yɛrɛ tɛ n y'a fɔ ɲɛna n'an ka barika baniya yɛrɛ tɛ nin kan ka don an ka laada yɛrɛ la ani a y'a fɔ k'a ye dun ka di ko ka taa baara la ne bolo ninnu kun ye kow ye karamɔgɔkɛ da kun man ka maga olu la n'o tɛ a ma fɛn foyi fɔ min jɛngɛnen don Diko ninnu ye kɛlɛ daminɛ waati min na mais Diko kun bɛ se ka faga o n ko wura ka ambassadeur nana fɛngɛ ɲini exil ɲini Diko fɛ ko pour que a ka se ka taa Maroc parce que sa vie était menacée la vie de sa famille était menacée aw y'a ye k'a fɔ u taara mɔgɔw faga a ka misiri de kɔnɔ su fɛ a ma kɛ manifestation kɛyɔrɔ la mais n ko kɔfɛ de Assimi ninnu nana on pouvait le tuer on pouvait tuer sa famille qu'on se dise la vérité Assimi a quel mérite aujourd'hui pour être président de la transition mieux que Diko Choguel a quel mérite aujourd'hui pour être premier ministre de la transition mieux que Diko oui parce que olu de fɔlɔ bɔra ka kɛlɛ kɛ o et puis ni Diko est premier ministre dɔ nommé n'o ma ɲɛ mais qui a proposé le président de la transition contrairement à l'esprit de la charte c'est les militaires charte kun ye mun fɔ ko collège de kan ka sigi et le collège la mission du collège c'était quoi c'était de recevoir des dossiers de personnalités du pays choix de kun bɛna kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ mais ça a été fait comme ça a ma k'o cogo la o n ko genti ci de donna genti da kɔnɔ Malik Diaw min nana kɛnɛ kan a nana de ni bandaw tɔgɔ ye enveloppe kɔnɔ an ka proposition filɛ nin n taara bandaw ta foro kɔnɔ bandaw bɛna don min na j'ai fait partie de ceux qui ont écrit j'ai dit mais quelqu'un qui a en rupture totale du pays quelqu'un qui a abandonné le pays pendant combien de temps il est en rupture des enjeux internationaux le un pays en crise gérer mais ils l'ont fait ce jour de leur propre vœu pour leur propre intérêt. Maintenant, et ce jour Diko Kuma ce jour-là, que vous serez seul responsable de votre histoire. Maintenant, ni awere nana ko bouen ko bara tiena ko parce que ko lubeka élection de mais les bandits ont travaillé avec l'esprit de la charte ou ils n'ont pas tergiversé. Quand on leur a dit que les réformes là on n'en a pas besoin, ils ont mis ça dans les tiroirs. De baraka ni charte esprit. Donc militaire te ka baraka ni charte esprit. Mais na be ka baraka ni charte cadre be créer. Ambi kuma chama mena bi eska ambi kola. Nous be ka baraka ni charte esprit. C'est d'ailleurs ka sanction mi brandi sur au-dessus de nos têtes là chaque jour que Dieu fait. Est-ce que ambi ke kuma chama nous konana. Ils ont complètement dévié ça. Ils ont violé la charte, ils ont dévié l'esprit de la charte. Maintenant, nous, l'Oubeke, nous avons coup de quoi. Diko est sorti, il n'a pas demandé ni la démission du président de la République, ni la démission du Premier ministre. À quoi on la main? Je pense qu'en tant que leader religieux, il est dans son rôle. En tant que membre autorité morale du M5, il est dans son rôle. Discours qu'on a donc alerté. Mais bien sûr, évidemment, il a alerté. Au-delà de la main, il a alerté. Et moi, je pense que c'est encore un échec du Premier ministre. Parce que quand Assimi a invité Choguel pour venir, c'est pour quand même que problème d'obé allait dakana sekaye ola. Mais Assimi est obligé aujourd'hui de descendre dans l'arène politique pour gérer non seulement avec les partis, mais peut-être demain aussi il va recevoir les religieux. Mais c'est qu'on trouve quand même incompréhensible et inadmissible, c'est qu'on refuse quand même de rencontrer le collège électoral.
bon, pas le collège électoral, je vais dire, le collège des religieux. Du coup, même dit que parce qu'elle est débat qu'on a de comment au banin de calé reçoit. Pourquoi? Maldeon théa. Ou quand elle l'a mis aujourd'hui, na nyiramina ou le beseka mo fera nyoron kakakumao. Donc je pense que asimika famille ka fo shogel djugu pas forcément lu kaka ale djugu. Shogel ni mo munu tebe pas forcément akake ale ni olu fana tebe. Maintenant, je pense qu'Assimi a une idéologie, vu qu'Assimi a belle amie, est-ce qu'Assimi a une guerre personnelle? Bon, jusqu'à preuve de contraire, s'il ne reçoit pas les leaders, le collège parce que des religieux, guerre personnelle, non, mais est-ce que guerre personnelle koro, yani abisi ka kuma, est-ce que guerre personnelle koro ka do dabo kumana, faso kumana, no de fana guerre personnelle ou ka fanyana? Ou bien do ni faso deyamaka ou bien do mangu dado faso kola non de fana personnel au kafanyana parce que moi je pense que si on continue sur cette lancée ça va nous amener dans la dictature, rien à dire, et c'est ce qui se planifie avec la dissolution des partis politiques, kado dabo kumana kado denkerefe, ça c'est la dictature. Si on est prêt à aller dans ça, donc qu'on suspend la constitution une bonne fois. Non, et comment il faut au comment tu sais que ban alaw c'est-à-dire ni tara yoro djien kono mo ko be fen bela quoi. Mais est-ce que mo ko manga blautin jamana ko ina wa ngoni ay mo go boko kuma hal marchi munum be kake si tu vois là shogel de photo be ou bien Assimi ka photo mo ko reto tu n'as jamais vu moi ma photo dans parmi les gens qui marchent, donc au mo ko c'est que voilà non c'est-à-dire si tu vois que bandaw bora ngo mo do a foro ko bandaw te ka fenke gagner ou boy. Maintenant l'état là, l'état c'est des principes, ni mo mo blaino atiki kango principe de respecter a bora ka fo 600, mais la charte n'est plus d'actualité aujourd'hui. Vice-présidence ko comment te ka photo gni hal bandaw be mina do mi a foro ko bandaw a violé la charte, mais ulu te ka charte violé jone be ko mine qui ay non ne be ko fo uluma c'est bien, ça a été écrit avec les Maliens. Donc, aujourd'hui, la charte n'est pas respectée. Si la charte, on va augmenter le délai. Alors que la charte est bien claire. Donc, dans les deux cas, je pense que la charte, quand même, c'est devenu fin woré, quoi. Maintenant, moi, je suis mais je pense que cette situation résolue. Moi, je sais qu'Assimi, il est en train de faire des choses. Je peux boli chaman si. Yann c'est d'awoka somenchi. Maintenant, atisega que sans les autres, comme on a dit, dikoero comme il faut. Kanga sika faut que kanga ben kodo là pour aller soumettre ça. Mais certains, nous te que djien kalama quoi. Ou nous devons faire non. Le Mali est indépendant, le Mali est souverain, le Mali est ceci. Amour de Syria là, amour de France là. Mais même l'argent que nous on a en poche là, ni ware banco, c'est l'argent de la France. Moi, je sais que fait ware fo là. Non, les Maliens n'ont vraiment pas compris le fonctionnement du monde. ABC kuma datugula c'est no solution jumeni e bolo wala sanga jamana mbe seka boni crise ko nana to kamena solution c'est ne bolo parce que nete jamana nyema be seka mone force. Non, c'est que moi je peux dire tout simplement il faut qu'on arrête la propagande. Il faut que les dirigeants soient consciencieux et conscients gelea mimbe ne bora ka fosi ça ne fleke ne kunitin tout comme au bla sirado kanko ka soro au sirate tien. C'est la marche que la transition fait. Au moins, c'est pourquoi le charbon de la propagande et de la désinformation est en train de finir. Les gens, mais plus on avance, plus l'ambiance descend. Maintenant, ils sont obligés de faire sauter des gens dans la rue pour dire on soutient. Alors qu'au fond, même ceux qui n'étaient pas avec eux étaient d'accord. Mais maintenant, seulement comme je l'ai dit, il faut que la transition aille droit au but. Gelea de Beno, Malien Kalame. C'est-à-dire, les journalistes, ne pas fendo black à soro tena hakinayo. Moi, peut-être que ne pas faire famandi eo. Mais tu es dans ton travail. Ça doit être comme ça. Fendo beke, ce n'est pas ton vœu, mais ça fait partie du processus. Les gens qui ne sont pas avec toi, ils sont dans le système parce que c'est des acteurs majeurs de la politique. C'est des acteurs majeurs de la société civile. Même la diaspora est divisée aujourd'hui. Quand la diaspora est kéléminké dans la chute de Ibeka, donc il y a tous ces problèmes-là aujourd'hui avec Guélé à quoi pour s'entendre et puis que ça soit très. Néo définir ça. Refondation, on va refonder quoi? Les gens disent Mali Koura, moi je veux le Mali Koro.
de Modibo Keïta, le Mali où les gens ne volent pas, le Mali où les gens ne détournent pas, le Mali où on respecte les deniers publics. Nebo Mali, Mali Courage, mais tout ça c'est des slogans, ça ne marche pas. Mais des gens qui ont des dossiers là et qui sont dans les Mali Coura, non, avec les quoi. Mbebela Djelenfo. Touré. Ika kumakan laban ka ɲɛsi an ka jamana bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔna na cogoya min na. Non, ne kɔni bolo an bɛ lahala minnu kɔnɔ sisan nɔ, c'est-à-dire que c'est des petits problèmes quoi. Honnêtement, a ma se an ka ɲɔgɔn sama-sama ka se nin ko ninnu bɛɛ ma. Mɔgɔninfin k'i jɔ a jɔyɔrɔ la dɔrɔn. Jamana ɲɛmɔgɔ a ka a jɔ a jɔyɔrɔ la. Il a beaucoup appris maintenant. Il est temps qu'il reprenne les choses en main et dicter la voie à suivre. Ay doke mogo lamenina, ay doke ko lajalila, ay reka ko ta en main. C'est vrai, comme ministre des Affaires étrangères, avec Boulibouli Chamana, Alnia et CEDEAO m'a job sanctionné. Nebolo, c'est un signal fort que la CEDEAO a voulu lancer d'abord au président de la transition. Parce que Job, c'est un diplomate, mais son dernier poste, c'était où? C'était l'Union africaine. Ani nunu chama me ñoko kalama donc aka dugo baraw la al ni a jatemine le 7 novembre terminé conférence extraordinaire mi ni a sanction dana ni niveau ma Job était sur le terrain ay bara chama kew donc CEDEAO be fait ka ira asimina fana en quelque sorte ka foku ka confiance fana be Job ka quelque part il be se ko fana yé message konana donc c'est au président de la transition de savoir lire entre les lignes, de prendre des décisions courageuses pour sauver le Mali. Parce que Mali ka boni assimilé, Mali ka boni shogeli, Mali ka boni ambelajele. Donc Mali ka intérêt na kanga teme mauma kan. Ni ka den kerefeli. Nous de benana sababouye au kanga avancer. Pour moi aujourd'hui, il faut un accord politique de gestion de la transition. Ce n'est qu'un minimum temps, mais il faut cet accord-là, politique de gestion de la transition, BBC ka beminka pour qu'on avance. Si les assises divisent, il faut laisser ça de côté. Okay. Le nouveau président qui sera élu là, s'il trouve le projet pertinent, lui il a 5 ans à gérer le pays, mais il va faire de ça de son projet de société. Surtout au Loukoko Assisi, que les résolutions seront exécutoires même pour le prochain président à venir. Mais qui peut garantir cela? Personne ne peut garantir. Le nouveau président qui sera élu par l'ensemble des Maliens. Allez débattre à la Sagoya là. Et puis quoi ça il y a un bora fin d'offanaï. Il faut que le Premier ministre arrête d'enfantillage, de rendre enfant, c'est-à-dire la gestion du gouvernement. Oye mouye, anya ko organisation ko fusil, ko tara 4 millions de pétitions, 4 millions de signatures aux pétitions. Au tara kato du gouvernement, 4 millions de Maliens ont demandé la prolongation. Mais aux Maliens nous n'ont pas mis. En tout cas, ne manininga, on sommes manininga, on terminininga, on terminininga. Donc il faut qu'on sorte de ça. Lui-même, il ne devrait même pas s'associer à cela. Il faut qu'il y ait aux photos affichées primature pagika 4 millions. Moi j'ai des parents au nord, à Gao et à Tombouctou. On ne peut pas appeler les gens au téléphone tellement que le réseau est passé. Mais à Obeta, tant Soroko Morobu connecté, quand pétition de voter, les gens ont d'autres préoccupations que ça. Donc il faut qu'on arrête vraiment de se moquer du peuple malien quoi. Mais ça décrédibilise la nature même de la prolongation de la transition. Comme Anya et Faneba Famsen, je nous bois à Wardouma, Kosaina, pour la prolongation demandée au Kuna. Donc vraiment il faut qu'on passe sur des bases claires, sur des bases solides. Moro Kanyoron Lame, Mimbe Kola Kafo. ABC l'a dit, la prolongation aujourd'hui, avec comme Nintin Ferela, Nintin Lambarabadoko Wobala, Asambarabadoko Wobala, Mimita Barakena Obadoko Wobala, Mabem Rodla. Donc la prolongation aujourd'hui, on peut dire que c'est une nécessité, mais que ça soit fait sur des bases consensuelles pour qu'on avance. Voilà. Ay famel sola mali kuna foni jabaran la yaba o aklo garsiga karan ni bi émission be kap makena konana onte senga onte nyina toujours en bodu fond en bela jele ka je ka mbolo di nyogo ma hake kono ba ku kelin ka nyogo tike mine ka nyogo simbla wala sa jamana imbe se ka jotuga mna nga foli ba nga invité ba fly abc ambi fo ko sebe i sona ka nga nyina ngali jabi i sona ki akil nawdi al na teke befelay ajaraye ani touré o fana sona ka akil nata di ananya jatem no kuma ko non luka problème ye premier ministre ye donc a fana sona ko akil la di problème te mo ko yanga problème principal aywa ambi fo ki wala nyondo ka ni barake nyoko bela jelen fo
vraiment weleli diyara n ye hakilila n y'a hakilina di bonya ni ladiriya kɔnɔ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn kana filɛbaga bɛɛ fo an ye bɛɛ hakilina lamɛn donc an b'a fɔ k'an bɛɛ émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ wɛrɛ kan